Ambalima joliba jabarani filɛbaw arajo joliba lamɛnbagaw an ka foli ni tanuni an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn min y'aw ka jamukan ye ni an ko a ma ko jama kodi limanaw min ye jamanadenw ye olu bɛ ɲininka nin kɛnɛ in kan o de y'a to an ye ɲininkali kɛ ko jama bɛna mun fɔ limanaw bi jama bɛna kuma min kan o ye k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ araba minisiriw ka laadala ɲɔgɔn min ni o kɛra wa jala k'a fɔ kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ politigimɔgɔw ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ni u bɛ politiki baara kɛ Mali gouvernement y'a ɲini ka tɛmɛ ni ministériso min bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna administration territoriale et de la décentralisation ko ka ayiwa ɲangi wuli ko politigimɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka baaraw daminɛ Mali kɔnɔ ayiwa a ko kɔni kɛra a diyara politigimɔgɔw ye nka a b'a a ko kɔfɛ sabu min ye ayiwa kɔlɔlɔ binna politiki ɲɛmɔgɔ dɔw kan minnu yɛrɛ bɛ kaso la o ko jura bi an bɛna an da don o baabu la o mana bɔ yen nɔ min bɛ ayiwa sibiri tɛmɛnen in na min bɛ Mali Burkina Faso ka taa se Niger ma olu bɛ jɛrɛjɛkulu kɔnɔna la an ko a ma ko Alliance des États du Sahel olu y'u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛ Niger jamana kɔnɔna la o waati kelen o dugusajɛ yɛrɛ kari tɛmɛnen Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu minnu bɛ ni AES fana y'a kɔdɔn u la olu fana y'u ka jɛrɛ 65 kɛ awa CEDEAO ani AES ni jɛrɛjɛkulu fila in sini bɛna kɛ cogo di an ka baabu fila filɛ nin bi an balimaw nin ye awa jama ko di jamukan sigilen a tako 154 de ye nin ye an ye wele bila ma hakili juru candenw ma minnu bɛ politiki ko ɲɛdɔn minnu fana bɛ ɲinini kɛ a ma fɔlɔ ye Paul Ula ale ye politiki dɔnba ye a b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la yan an b'a fo a ka wele jaabili la min ye maa filanan ye o ye Usmani Kulubali ale ye lɔkɔli karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ maa sabanan o ye Amadu Umar Jalo ye yanni ale ka se kɛnɛ kɔnɔna la awa kuma na baabu an b'a dayɛlɛ foli an b'a fɔlɔ awa aw la ka aw bisimila jama ko di kɛnɛ ka bi Paul Ula ani Usmani Kulubali ni foli b'aw bolo fɔlɔ an b'a daminɛ e la Usmani awa ni foli b'i bolo k'a di an filɛbaw ana lamɛnbagaw ma Jalo nba foli b'i yɛrɛ ye diyara n ye ka i baraɲɔgɔnw bɛɛ fo lamɛnbagaw ni filɛbagaw fana bɛɛ folen don ka n barokɛɲɔgɔn yɛrɛ fo diyara n ye ala min ye baro ɲuman sigi ala k'a ɲuman wuli amin amin ala ko dugawu minɛ Paul i ni ɲantuma an b'a i ni ɲantuma Jalo nba n b'i fo ka an lamɛnbagaw ni an filɛlikɛlaw b'u bɛɛ lajɛlen fo diyara n ye ani n co-débatteur ko bisimila ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ n bɛ taa e fan fɛ ɲininkali n b'a fɔlɔ e la Usmani Kulubali yalima an y'a mɛn araba tɛmɛnen in na k'a fɔ kalo 3 awa min ye Mali politiki tɔnw ye ani jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko ayiwa olu bɛ politiki baara kɛ a kun fɔra k'a fɔ k'u ka baaraw ka sunsoro ka sababu kɛ ayiwa sigikafɔ min kɛra malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye dialogue intermalien ye ayiwa ko basi kana don o baaraw la ani fana basigibaliya kana don jamana kɔnɔ u ka politigimɔgɔw ka baara sunsoro ayiwa kalo 3 kɛlen kɔfɛ a kuma kɔni cayara ayiwa kalo 3 in kɔnɔ sabu politigimɔgɔw caman y'a jira k'a fɔ a ma diya u ye ko yɛrɛ kɛra ayiwa sariya sɔsɔ kɔnɔna la ayiwa kɔlɔlɔ yɛrɛ binna min ye politiki ɲɛmɔgɔ dɔw kan minnu bɛ a kaso la bi ayiwa maa 11 ɲɔgɔn na ayiwa an y'a mɛn minisiriw ka laadala ɲɔgɔn min kɛra araba minisiriso min bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna ko ni ɲangi k'a wulila ayiwa ɲangi wulilen ani min ye maa dɔw bɛ kaso la bi bi in na ayiwa e bɛ se ka jate jumɛn bɔ fɔlɔ ayiwa waati min kɛra politigimɔgɔw ka baara ɲɔngirili la ayiwa i ka jateminɛ fɔlɔ ye jumɛn ye k'i fo halisa i bɛ gɛrɛ micro la awɔ i y'a fɔ cogo min suro an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛtɔnw ka wala fangaɲinitɔnw ka baaraw sonsori min tun kɛra k'a wulila o ye kunnafoni duman ye ka d'a kan jamana mara bɛ sira min kan o ye bɛɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ furancɛla fanga don furancɛla fanga yɛrɛ ye sigi minnu kɛ sigi olu yɛrɛ fana ye fangaɲinitɔnw ka baara lakodɔn hali n'o y'a sɔrɔ a fɔra ko ka dɔ bɔ a la wala ka caman bɔ a la yɛrɛ k'a kɛ hakili kɔnɔ min ye yɔrɔ n'i ye fangaɲinitɔnw ta dɔ bɛ yen o ye fanga fan fɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ fanga sina la sigikafɔ ninnu ye o fana lakodɔn n'o ye fanga sinaw jɔyɔrɔ ye yɔrɔ ni i ka baara tɛ sen na i tɛ se ka o waleya ni fanga ye tun kɛn bɛ ka baara ninnu sonsorili min kɛ n'a y'o wuli
o ye kunnafoni duman ye. O ye kunnafoni duman ye nka kunnafoni duman don a bɛ n'a fɔ a ko in kɔni kɔlɔlɔ yera la sabu a yera k'a fɔ dɔw bɛ yen ko olu tɛgɛ tara fo politiki ɲɛmɔgɔ dɔ ka so olu yɛrɛ b'o kaso la nin waati in na maa bɛ se k'a fɔ kɔlɔlɔ banna nin ko la fɔlɔ wa. o tɛ baranako ye fɛɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye politiki ye n'i ye diɲɛ lajɛ ka taa fanga ni asinaw tuma caman ko ninnu bɛ kɛ bawo fanga ye latigɛ dɔ de ta n'o ye décret dɔ ye min bɛ u ka baaraw sonsori o la ni olu yera kow la ko min fanga yɛrɛ bolo k'a fɔ ko o ye ale latigɛ min ta k'a b'o sɔsɔ tiɲɛ don sa wa tiɲɛ tɛ wa tuma caman fangaw bɛ u ka baara kɛ u bɛ se ka woro minɛli la o la u bɛ di kiti ma kiiritigɛlaw ma kiiritigɛlaw de ka baara ye san o kiti tigɛli ye a dɔw bɛ se ka ye k'a fɔ ko tiɲɛ don ko jalaki min binn'u kan ko tiɲɛ b'a la a dɔw bɛ se ka fana kiti bɛ se ka a yira k'a fɔ ko nɔminɛli min kɛra ko tiɲɛ t'a la n'o tɛ i ye min fana fɔ k'a fɔ fanga ye min fɔ ko sigikafɔ dɔ tun bɛ sen na jamana kɔnɔ walasa u ka se ka kɛ basigi kɔnɔ yɔrɔ o kɛra fanga ka kunba ye a ko la kuma n'a tiɲɛ tɛ ban bɛɛ bɛ se ka fili ka d'a ka tiɲɛ kan n barokɛɲɔgɔn yɛrɛ an n'ale baro k'a ko kan yan a yɛrɛ y'a fɔ a sen fɛ ko fanga jumɛn b'a to ko mɔgɔ kana ale ka fanga tiɲɛ a yɛrɛ y'o fɔ a don i b'a ye k'a fɔ sigikafɔw delila ka kɛ i n'a fɔ min kɛra kɔsa in na k'a sɔrɔ fanganitɔn dɔw bɛ yen minnu ma jɛn n'a ye nka a ma foyi bali a sigikafɔ la o bɛ se ka kɛ fanga ka yeko ye 2019 fasola ka sigi min kɛra n'o ye dialogue national ye bɛɛ sen bɛ min na o ko inclusif min bɛ kunnasigiden fɔlɔya la bi n'o ye premier ministre ye ale n'a ka mɔgɔw fo tun bɛ fanga sen a la u ma jɛn n'a ye u m'u sen don a la Abubakar Sidiki fɔnbaw b'a la u m'u sen don a la nka u ma bali ka kɛ o k'a sɔrɔ o don fanga min yɛrɛ tun bɛ yen u tun ka fɛgɛn ka tɛmɛ bita kan ka d'a kan sigi min yɛrɛ kɛra a sen fɛ sigi in wolola cogo di dɔw de bɔra 2019 kelen na yen a kalo 4nan o tile 5nan k'a fɔ ko a kɛra bɔliba ye k'u ma jɛn ni fanga ka taabolo ye a wolola marabolo kuntigi min tun bɛ yen a wolola o ka taali la ma fanga yɛrɛ k'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ fanga tun bɔra ka sebaaya de sɔrɔ san kelen sugantili kɔfɛ n'o ye élection ye fanga diyagoya de ka sigikafɔ kɛ walasa k'a sinaw wele ka na fo ka sɔn dɔw ka don marabolo na yɔrɔ sinaw yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔw y'u sen don a baara la dɔw y'u sen don a la gouvernement d'union nationale minnu b'u sen don a la u ka kumaw n'u ka wulikajɔ o don lakanabaliya tun bɛ yen o ma bali a ka kɛ san 2 o ɲɛ 2017 sigikafɔba dɔ fana kɛra n'o ye fasola ka bɛn lajɛ conférence d'entente nationale fanga sinaw daminɛ la u ma sɔn ka don a la deliliw kɛra jamana mɔgɔba dɔw fɛ o la fo mɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ min tun bɛ a don a ko dɔw bɛ sigikulun ta sira la pendant le train en marche o la ninnu tɔgɔ Anbiri Bala tuma ale tun ye Sumala Seko ka kumalasela ye u kɛlen kɔ k'u ban baara daminɛ ma k'u ɲɛna nka laban a kɛr'u ɲɛna o tuma bɛɛ bɛ fili ka da kɔnɔ tiɲɛ kan o don fanga tun ka fɛgɛ ka tɛmɛ bi fanga kan o don fanga tun makago bi fanga dun makali ka tɛmɛ fanganitɔnw kan a n'u ɲɔgɔn caman o tuma fanganitɔn dɔw k'a fɔ ko u ma jɛn ni fanga ka taabolo ye o tun tɛ foyi tiɲɛ an bɛ sigikafɔ min na kumakuncɛ la fanganitɔn tiɲɛ don olu ka baara sonsori la nka a sigikafɔ kelen sen fɛ Bɛnkara mara la bangasikaw ma sɔn ka taa a sigikafɔ la i hakili b'a la siratigɛ dɔ kɛra a sen fɛ fo deliliw kɛ walasa u ka sira bila ka d'a kan ko sɔngɔbiya ni pariw cɛ ko dɔ bɛ sen na a bɛ san 4 bɔ yɔrɔ o tɛ fanganitɔn olu ka wulikajɔ o bonya ni fanganitɔnw tɛ fanganitɔn an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛfɔli la fanga t'u la u kɔni bɛ se ka bɔ ka lase dɔw kɛ nka min ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka ko kɛ ka fanga kaɲɛ jango fanga yɛrɛ kɛmɛ ka latigɛ ta a mɛnna k'a fɔ bɔli ale yɛrɛ kanubagaw ani hali minnu t'a fɛ ka bɔliw ka u sonsori d'accord n bɛ se ka min fɔ a la o y'o ye oui d'accord o faamuna Paul o la e ye politiki dɔnba ye kosɛbɛ awa nin cogoya la n'i ye jateminɛ kɛ mun e yɛrɛ ka jate la mun ye gouvernement
bila a k'a fɔ ko politique mɔgɔ a ka baara hali n'a sɔrɔ u ye kun fɔ k'a fɔ ko dialogue intermalien de kun y'a jira k'a fɔ ka baaraw sonsorola dialogue kɔni banna nka an y'a fɔ cogo min na kɔlɔlɔ yɛlɛla politique tɔn dɔw kan nka nin waati in e bɛ se k'a faamu cogo di. Ok, alors Diallo b'i fo tuguni k'a fɔ ko suspension ni a levera a ma bali ne kɔni na kama sɔrɔ ne sigilen tun don ni a ye n delila k'a fɔ plateau in kan ko suspension ko c'est temporaire wagati bɛna se gouvernement bɛna sanction a bɛna suspension in a bɛna a wuli alors o tɛmɛnen kɔfɛ kun jumɛn na gouvernement ye suspension wuli ne ka jate la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ gouvernement siranna ka front wɛrɛ de dayɛlɛ kama sɔrɔ n'an ye jateminɛ kɛ bi an b'a ye k'a fɔ ka siran a bɛ gouvernement bɛ siran cogo di u ye dɔw minɛna nin ko la effectivement parce que i b'a dɔn politique mɔgɔ filɛ nin ye hali n'i y'a activité suspend mɔgɔ minnu don u tɛ se ka sunɔgɔ u tɛ se ka sigi u tɛ se ka jɔ u ka baara de ye politique ye politique tɛ baara ye c'est vrai mais en tant que ni activité kɔni don a kɛra u taabolo ye donc u bɛ sigi ka miiri ka fɛɛrɛw ɲini cogo o cogo la pour que u ka baara bɛ se ka kɛ u bɛ o kɛ bon an bɛ contexte min kɔnɔ sisan fana ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ actuellement i b'a ye k'a fɔ sigikafɔ tɛmɛnen kɔfɛ fana furukufuruku kumaw cayara dɔɔni ka sababu kɛ politique mɔgɔ dɔw minɛna alors ni politique mɔgɔw minɛna u ma kiiri fɔlɔ u bɛ kiiri ka bolo kan est ce que politique parti politique tɔw bɛ u to yen ten k'a fɔ ko fɛn ma bɔ a la est ce que u bɛ n'u sigi k'u bolo croiser donc gouvernement b'a jateminɛ k'a fɔ maintenant est ce que an tɛ fɛɛrɛ ɲini pour que an ka ninnu bila u k'u ka baara kɛ o la a bɛ yira k'a fɔ ko bon politique mɔgɔ fɛn de ka baara kɛ mais minnu minɛna olu de tun bɛ fɛ ka dankari fanga la donc anw tɛ politique mɔgɔ contre la mais minnu minɛna olu de ye fanga sɔsɔ donc o hypothèse bɛ se ka développer alors filanan ye jumɛn o ye pour que front wɛrɛ kana créer parce que an bɛ wagati min na ko bi jamana ka gɛlɛn sɔrɔko ka gɛlɛn musakako ka gɛlɛn lakanako camancɛyɔrɔ la hali bi a ko ma se ka ɲɛnabɔ et puis fana ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana saba ninnu farala ɲɔgɔn kan sisan alors a bɛ se ka kɛ fana mɔgɔ dɔw bɛ yen a ma bɛn olu ma donc est ce que olu tɛna fɛɛrɛ ɲini k'a fɔ bon jamana kɔnɔ comme politique mɔgɔw ka activité suspendée don an tɛna fara olu kan pour que an ka fanga in kɛlɛya donc pour que o ka kɛ gouvernement bɛ se ka fɛɛrɛ ta ka u ka activité lever pour que u bɛ se ka kuma cogo min na mais en même temps u t'a yira k'a fɔ ko a bɛna regroupement autoriser c'est à dire regroupement ye jumɛn ye k'a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka bɔ ka manifestation kɛ o de bɛna kɛ problème ye u bɛ se ka bɔ k'u hakilina fɔ jamana taabolo kan o bɛ se ka kɛ mais k'a fɔ de k'aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa monument na a bɛ taa place de l'indépendance la mɔgɔw ka bɔ ka marcher o tɛna se ka kɛ mais e ko politique mɔgɔw ka baara u bɛ sigi ka miiri cogo min na jɛrɛ ninnu fana y'u ka fanga dɔw de ye u bɛ se ka n'o balila c'est comme si est ce que fɛn kɛra a bɛ n'a fɔ ayiwa an y'aw bali nka an bɛ tila k'aw da siri tuguni est ce que o t'o sira dɔ ye est ce que politique mɔgɔw halisa o tɛ front wɛrɛ ye wa bon problème yɛrɛ ye min ye le fait que politique mɔgɔw bɛ a hakilina fɔ jamana taabolo kan o ye fɛnba ye fɔlɔ quoi mais fɛn min de ye k'a fɔ k'u bɛna regroupement kɛ n b'a dɔn gouvernement tɛna sɔn o ma a tɛna sɔn o ma k'a sababu kɛ n bɔra ka condition flammifier sisan o ye activité politique ye mais parce que jamana situation bɛ cogo min na bi n'i ko k'i bɛ mɔgɔw bɔ ka mɔgɔw ka taa par exemple ni exemple dɔ d'i ma sisan n'i ko ko politique mɔgɔw ka mɔgɔw labɔ ka taa place de l'indépendance la n'i bɛ sécurité de kɛ k'u ka assurer i bɛ policiw wele i bɛ gendarmew wele pour que k'u assurer état bɛna fɔ bi an bɛ wagati min na ko bi an tɛna se ka policiw d'a ma an tɛna gardiw d'a ma an tɛna gendarmew d'a ma kamasɔrɔ besoin wɛrɛ bɛ o la bi min ni tɛ kelen bon o kama ni e taara mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'i bɛ taa monument la ni tiɲɛni kɛra dun a kɔlɔlɔ bɛ da jɔn kun hali n'a fɔra ko politique mɔgɔ n b'a fɔ ko mais ko état fana y'i ka responsabilité fui donc pour éviter ça moi je crois très sincèrement que état tɛna autoriser u ka manifestation kɛ u ka regroupement kɛ mais fɛn min ye u ka débat politique kɛ u k'u hakilinaw di o bɛ kɛ kama hali suspension in na an bɛ politique mɔgɔ dɔw ye plateau kan u bɛ kuma u bɛ télévision de radio ni fɛnw na u bɛ kuma oui c'est comme si n'i y'o fɔ o bɛ n'a fɔ fɛn ma bɔ a la o fɛn ma bɔ a la non fɛn bɔra la parce que hali k'a dan fana le fait que activité fana u bɛ se ka regroupement kɛ u ka siège la sisan par exemple bi parti dɔ bɛ se k'a fɔ bon à partir de 16h réunion d'urgence bi u ka militants bɛ se ka taa o donc u bɛ se k'u sigi ka fɛɛrɛw fɔ mais n ko avant que suspension tun ka kɛ mouvement dɔ tun créé la mouvement de 31 mars voilà 31 mars o tun créé la o mais ça a été étouffé parce que a kɔfɛ suspension nana donc peut-être bi olu bɛna fara ɲɔgɔn kan tuguni k'a fɔ k'u bɛna comment dire k'u bɛna u ka mouvement activité reprend mais suspension in jouera parti kan cogo jumɛn na
parce que ni jateminɛ kɛ b'a ye k'a fɔ bi parti politique mangoya b'u kan parce que mangoya b'u kan sira jumɛn na mɔgɔw b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni minnu kɛra san 30 in kɔfɛ ko politique mɔgɔw nɔ de don donc au kɛra mangoya ye politique mɔgɔw kan o y'a fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ye fana le fait que activité politique tɛ kɛ ça tue l'effort politique a fɔ de ma ko le marketing politique c'est le fait que chaque fois parti politique bɛ bɔ ka mouvement kɛ i bɛ presse wele i bɛ mɔgɔ wele i bɛ hakilina fɔ i hakilinaw bɛ cɛri c'est le marketing politique a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ parti yɛrɛ la olu b'a fɔ ko tiɲɛ la ni parti ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan a diyara ye a misala la semaine passée an ye parti politique dɔ ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma dɔw bɔra ka applaudi kamasɔrɔ olu dɔw tɛ parti yɛrɛ la mais olu y'a applaudi ka sababu kɛ a ka hakilina ye donc bi parti politique bɛna opportunité in saisi pour essayer k'a lajɛ nɔgɔ min dalen don u kan k'u b'o nɔgɔ ko n'o ye mangoya nɔgɔ ye ne kɔni fɛ u bɛn'o baara kɛ mangoya in mɛn'u kan u na se k'a ko u bɛna essayer k'u bɛna o ko maintenant u bɛ ko ni sira jumɛn ye est-ce que u tɛna fɛɛrɛ ɲini gouvernement fɛ pour que ka gouvernement ka secteur dɔw ta k'a fɔ k'u b'o appuyer pour que jamanadenw ka sɔn u ma yɔrɔ minnu man ɲi k'a fɔ k'u bɛ o critiquer i n'a fɔ actuellement ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Faransi Macron ka mangoya kama a tun bɛna assemblée perdue mais i y'a ye Mélenchon taara regroupement dɔ formé pour que ale fana ka na ten sɔrɔ donc o kɛra sababu ye hali ni Macron bolo karila hali n'a bolo mugura bolo ma kari donc yan parti politique fana bɛna opportunité ɲɔgɔnna de saisi pour que ka essayer k'a filɛ mangoya min tun bɛ u kan k'o mangoya ko Amadou Umar Diallo ye kunnafoni la ye kɛnɛ sɔrɔ an b'i fo kosɛbɛ i nana wele jaabi awa babu an bɛ ka boli fɛn fila kan o ye politique tɔnw ka baara min kun sɔnsɔrɔla ni a wulila gouvernement fɛ conseil des ministres min kɛra araba awa ni fana alliance des états du Sahel ani CEDEAO ka awa ɲɔgɔn ye fila min tugura ɲɔgɔn na dɔgɔkun laban in na awa ni jɛkulu fila bɛna ka sinikɛnɛ bɛna kɛ cogo di ni de y'an ka babu fila ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ i la o ye politiki mɔgɔ ninnu ka baara min na awa kalo 3 kɛra a ɲɔngirili la Mali kɔnɔ e ka jate la awa sira dɔ ka politiki mɔgɔw halisa k'u dɔbɔw fanga la wa walima ni min wulilen filɛ nin a bɛna kɛ sababu ye u bɛna fanga sɔrɔ nin kɔfɛ wa walima gouvernement e ka jate la gouvernement bɛ ka mun ɲini halisa nin kɔfɛ e ka jate la bon mais lamɛnbagaw ni lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ yanni i ka ɲininkali jaabi maintenant i ye ɲininkali min tɛ n kunna n bɛ se ka min fɔ o la o de ye san 2 san 3 san 4 in kɔnɔna la depuis IBK ka fanga binna politiki baara kɛlen bɛ gɛlɛyalen bɛ sisan nɔ politiki baarakɛlaw bolo ka sababu kɛ mangoya caman ye mangoya ye sababu caman ye i n'a fɔ u sen donni fanga la fanga tiɲɛni marabagaw bolo donc a kɛra u bɛɛ niyɔrɔ ye hali ni k'a ye k'a fɔ parti politique dɔw de fana y'i fori ka bɔ IBK kɔ ka taa M5 sigi ni o M5 nana ni fanga tiɲɛni ye donc halisa o parti politique bɛ yen wa halisa u bɛ gouvernement na fana i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga n'ale ye premier ministre ye ale ye MPR président ye en même temps u ka jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ko FSD o fana ɲɛmɔgɔ don o de kama a bɛ M5 na donc mais a bɛ n'a fɔ birifini birilen b'o kan sisan ka o ko datugu mɔgɔw tɛ k'o jate minɛ mais en réalité u bɛɛ acteurs politiques de seulement ils ont changé de position c'est-à-dire k'u ka position u ka jɔyɔrɔw de falen na jɔyɔrɔw falen na donc o kama olu dogolen don o birifini in kɔfɛ mais yɔrɔ dɔ la o ye fili ye dɔɔnin ne bolo parce que a bɛ komi mɔgɔw tɛ k'u kamankɔrɔla yira ɲɔgɔn na ni ɲɛsula dun k'u kamankɔrɔla yira ɲɔgɔn na min kɛra an na 2012 o kɛlen bɛ sɔn ka na n kɔ tuguni parce que 2012 ayiwa mɔgɔw y'u fori k'a kɛ ko politique mɔgɔ k'a sɔrɔ bɛɛ ye fɛn kelen ye a bɛɛ ye fɛn kelen ye seulement hali o wagati minnu tun bɛ ko COPAM olu fana tun ye politique mɔgɔw de ye syndicat tun b'a la mais parti politique tun b'a la i n'a fɔ RPM yɛrɛ tun b'o o côté la wa RPM de tilara ka fanga sɔrɔ o kɔfɛ donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ fo an ka hakili sigi a fɛ n'i bɛ kuma kɛ i bɛ kow jateminɛ
ni minnu ye fasugu kelen ye i n'a fɔ tubabu b'a fɔ cogo min na les oiseaux de même plumage olu kɔni olu bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye toujours donc bi mangoya sugunin dɔ b'u kan mais hali sini ni ko daminɛ ko tuguni ko bɛ k'olu de ta ye hali ni bi président Assimi ko k'ale bɛ kɛ candidat ye n'a ye fanga sɔrɔ élection kɔnɔna la ani parti politique de bɛ na jɛn ko tuguni ka baara kɛ parce que ATT ta la an y'o ye ATT ka san 10 in kɔnɔna la ani parti politique de jɛra ka jamana mara ɲɔgɔn fɛ donc fɛn dɔ don moi je pense que mɔgɔw kan k'u hakili sigi a fɛ ka to ka jateminɛ kɛ bɛɛ tɛ ka gosi fɛn kelen na ko ni ye cɛw bɛ feere sɔngɔ kelen na mɔnɛ bɛ dɔw b'a faga donc bɛɛ tɛ ka gosi fɛn kelen na ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ka jateminɛ kɛ ka fɔ dɔw bɛ yen olu se ma y'a la i n'a fɔ an bɛ se k'a fɔ Zumana Sako filɛ n'i y'a jateminɛ parti politique b'a bolo mais depuis démocratie la fo bi a ka parti politique ma jɔyɔrɔ foyi kɛ a ma fɛnba ɲini fɛnɛ a kɔni ye président ya ɲini a m'o sɔrɔ mais a ma gouvernement ɲini u ye député ɲini u m'o sɔrɔ mais u ma don foyi la bon n'i ko k'i bolo ale tun bɛ jɛkulu dɔw la IBK ka waati la an tɛ a banna Zumana Sako tun b'o kow ɲɛma mais an y'a ye fana wulikajɔ dɔw kɛra Zumana Sako yera o kow caman ɲɛma peut-être que hali na ale de don mais hali n'a taara parti bɛ se k'i yɛrɛ y'a ka ko caman na awɔ mais n bɛ fɛ ka min fɔ bon olu parti sugu dun bɛ yen nɔ n'u se ma ye kow la bon n'i y'olu ni bɛɛ kɛ bɔrɔ kelen kɔnɔ yɔrɔ kɔni i bɛ gasi kɛ donc n bɛ fɛ k'a fɔ yɔrɔ la an ka olu bɔ ɲɔgɔn na maintenant partiw ka activité suspendue gouvernement fɛ dɔwɛrɛ kun tɛ officiellement gouvernement ye min fɔ an ɲɛna o de ye wagati min na maliyɛnw ka ɲɔgɔn sigi ka fɔ kuma tun bɛ sen na ni dɔw ko an ka taa an kana taa donc o sama-samani ɲɛsiranya kama gouvernement ye parti politique ka activité suspend siɲɛ kelen pour que ni min bɛ taa i ka taa i yɛrɛ tɔgɔ la i kana parti ko ka bɔ a la a ka kɛ yɛrɛ ko ye donc a ka kɛ jamana ko ye donc o kama u ye parti politique ka activité suspend mais bon a y'a sɔrɔ wulikajɔ dɔw bɛ sen na i n'a fɔ fanga ɲini fɛɛrɛw minnu y'a to M5 sera ka i bɛ ka fanga dafiri o fɛɛrɛw tun bɛ sen na bon u siranna o de ɲɛ sa wa u ma siran o ɲɛ de sa wa en tout cas kɔni ni ko kɛra wagati kɔnɔna la kɔni on suppose que ko ni fugulabilenni y'i fa faga n'i ye tokunbilen yɔrɔ jan i bɛ commencer ka jɔrɔ donc o kama u ye fɛɛrɛ ɲini ka activité suspend maintenant activité wulili min filɛ nin sisan bon a bilala yɔrɔ min na u bɛna taa yen nɔ tuguni mais moi je pense que n'i y'a jateminɛ a bɛ komi an bɛ ka taa porte de sortie la crise porte de sortie la parce que lajɛrɛ min tun kɛra maliyɛnw ka sigi ka fɔ ka bɛn ko la in ni o kun cɛra o baara kura minnu nujuru donnen de sisan o de ye maintenant bɛn kɛra min kan k'o kɛ gafe ye k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma baara bɛ se ka kɛ ni min ye cogo min na donc o ye fɛn ye fɛn min bɛ se k'a fɔ a to an bɛ se k'a fɔ bon peut-être que solution dɔ bɛna kɛ min bɛna to politique baaraw bɛna daminɛ an bɛ se ka taa élection yɛrɛ la pour que ka se ka an ka bɔ transition banbali kɔnɔ bon a bɛ se ka k'o ye comme a bɛ se ka kɛ fɛnɛ bon gouvernement yɛrɛ y'a jateminɛ sisan nɔ bon peut-être que ko nɔgɔyara dɔɔni an bɛ se ka suspension lever bon parce que u ye rapport de force josé n'i ye a jateminɛ cɛba minnu minɛna kɔsa in na n'u bɛ bɛrɛla bi k'a fɔ k'olu bɛ se ka minɛ mali kɔnɔ u bɛ parti minnu na k'olu bɛ se ka minɛ ko foyi ma bɔ a la o kɔrɔ de ko tiɲɛ yɛrɛ la politique baara a mangoyara kosɛbɛ sabu u nana i ma mankan ye wulikajɔba ma kɛ hali u yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ o kɔrɔ de b'a yira suspension wulilen ta est-ce que o partiw bɛ n'u da de k'u ka ɲɛmɔgɔw vice président ni parti ɲɛmɔgɔbaw de toute façon a bɛ min yira dɔrɔn o bɛ min ko fɔ a b'a yira k'a fɔ poids tɛ parti politique la bilen parce que jɛgɛ fanga ye ji de ye n'i ye ji bɔ a kɔrɔ différence foyi t'an ni gerekanfɛnw tɔw cɛ donc n'i ye parti adossé bɛ jɔn na militants minnu bɛ a kɛ parti ye ni militants tɛ parti kɔfɛ bilen o kɔrɔ ko parti ninnu mana kɛ belebeleba cogo o cogo fiɲɛ de b'u kɔfɛ donc maintenant fanga bɛ jɔn ka côté la sisan fanga bɛ
fanga bɛ minnu de bolo n'o ye sɔrɔsiw ye fanga bolo de ka côté la bi parce que jama dalen b'olu la bi kosɛbɛ hali n'u t'u fɛ u kɔni sɔnnen b'u ye ka da sababu caman kan donc o ye poids dɔ ye poids politique dɔ ye min b'a to maintenant rapport de force la bi i bɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko fanga bɛ u ka côté la donc ni fanga b'u ka côté la maintenant a tɛ k'a fɔ ko il faut pas que ni fanga bɛɛ fana dir'i ma ni fana y'a bɛɛ ta a bɛɛ bɛ tiɲɛ donc f'i ka fɛɛrɛ kɛ fanga mana caya i bolo cogo o cogo i ka fanga dɔ di dɔ fana ma o ka se ka i bɛ fɛ k'a fɔ gouvernement man ka ko in bɛɛ ta k'a bila a yɛrɛ kɔrɔ u ka juru magaya a bɛ fɛ k'o de fɔ. non n bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ fɛ k'a fɔ u yɛrɛ y'a dɔn fanga bɛɛ b'u bolo mais n'a bɛɛ b'i bolo fana n'i m'i kɔlɔsi a bɛɛ bɛ tiɲɛ donc f'i ka mɔgɔ sɔrɔ hali ni bɛ ko tubabu b'a fɔ ko hali k'i jugu sara n'i ka fɛn sara il faut payer malo mun fɛn ni i ka jugu sara a ka tiɲɛ f'i ye voilà donc a bɛ se ka kɛ o ye sisan donc tellement que fɛnw cayara finalement jɔn y'u ɲi ye jɔn y'u jugu ye o t'a dɔn bilen bon ni to situation sugu kɔnɔna la surtout dɔw tun b'u nɔfɛ parti politique dɔw tun b'u nɔfɛ nka sisan olu caman bɛ bɛrɛ la i bɛ fɛ k'o dɔn voilà donc Usumani Kulubali u bɛ n bila k'i ɲininka k'a fɔ o tuma na ni ko in dabɔra k'a fɔ de ko ka parti politique ka baara ko ka ɲɔngiri ka tila ka wuli ko ka dialogue kɛ hɛrɛ ani baden la ninnu ka bamananw ko ten ko dimi bɛ maa min na o tɛ ɲinɛ i ye maa min den dun o tɛ ɲinɛ parti politique y'a ye k'a fɔ u ka leader dɔw bɛ kaso la bi est ce que maa bɛ se k'i sigi ni fara ɲɔgɔn wɛrɛw ye 31 mars ni synergie d'action ni caman bɛ olu ka baaraw kun sonsorola dɔw yɛrɛ cira nka est ce que ninnu bɛ se ka ɲinɛ wa u bɛ se ka ɲinɛ min kɛr'u la parti politique i y'a fɔ cogo min ni dimi sugu dɔw donn'i la i ɲinɛ man di nka hali n'i ma ɲinɛ n'i fana ye miiribaga ye fɛɛrɛ a n'a taabolo don i bɛ baara kɛ n'i ka se yala ni i ye dimi ta ka baara kɛ n'o ye yala dimi wɛrɛ tɛna don i la wa o kɔrɔ ko fɛɛrɛ dɔnni yɛrɛ a t'i la o ka cɛbaw minɛ fɛɛrɛ kɛnɛ kan o ye deliko de ye o laada de don Sénégal minnu filɛ fanga la bi n'u minɛna k'u ka tɔn ci o ma tila kana fanga la ala ka latigɛw tɛ yan o la n'i ye fɛɛrɛ mɔgɔ ɲuman ye i b'o dimi to yen. I bɛ fɛ k'a fɔ ninnu ka u ɲɛmada Sénégal jamana ɲɛmɔgɔw kɛra cogo min na n'u bɛ fɛ ka hali sira wɛrɛ ta ka opposition walima fanga sina da u k'u miiri. Diɲɛ yɛrɛ ye ɲɛmada de ye ɲuman sira fɛ walanda bɔ kow kɔnɔ Jalo bɔra ka min fɔ sisan a b'a yira k'a fɔ a seginna n'an ye fɔ 2012 ka misali dɔw fɔ o misali b'a yira fangenitɔn mangoyali bi ko tɛ o n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ kuma yɛrɛ don kɔrɔba t'a la o bon minnu caman b'a kɛ a y'a fɔ cogo min na k'an ka ko lajɛ ni miiri ye tuma caman faso jama fanba tɛ baara kɛ ni o ye o mɔgɔ kɔni tuma caman min fɛn dɔ ka d'u ye tuma dɔ la u b'o kɛ o la kow tɛ bɔ ɲɔgɔn na o la fɔ a y'a fɔ cogo min na u bɛ mangoya nka kɔfɛ ni sugantili daminɛ mɔgɔw tila ka t'u nɔfɛ o u bɛ tila ka jɔyɔrɔ sɔrɔ san 30 u ma ɲi nka n'i ye san 30 in lajɛ i b'a sɔrɔ fangenitɔn belebele 3 bɛ yen olu de bɛna jɔyɔrɔ la kuma bɛɛ o hali ni fanga wɛrɛ nana u kɔrɔfɔra cogo cogo fɛn fɔr'u ma cogo cogo olu de bɛ se hali ni fanga wɛrɛ nana i n'a fɔ ale y'a yira sisan k'a fɔ a y'a tɛ ka tile ta fɔ k'a yira k'a fɔ hali bi ni Faransi fanga ɲɛmɔgɔ Asimi hali n'a y'a kanbɔ fanga nɔfɛ sugantili sira fɛ k'a ni fangenitɔn kelen de bila ka na baara kɛ hali sisan o bɛ baara la o hali n'o y'a sɔrɔ a dɔw b'a fɔ k'u t'u ka tɔn tɔgɔ la nka u ka tɔn b'u gɛn o Asari ma kunkɔrɔ ta ni juguman ye ale tɛ Faransɛ wasabolo ɲɛmɔgɔ danga yan Adema tɛ wa a ka tɔn m'a gɛn o o ɲɔgɔn fo kana se fangenitɔn mangoyali o ma daminɛ bi Modibo Keyita ka fanga binnen cɛkɔrɔba ma kunkɔrɔ ta ni juguman a ye kuma min kɛ san a ko a don k'a kɛ Mali bɛɛ tɔgɔ la ko kuma fɛn fɛn k'a fɔ Mali bɛɛ tɔgɔ la a kɛra u ye fanga ta kalo 4 o ɲɔgɔn bɔ 1999 a kalo 2 ɲɔgɔn a ko politiki ko kuma nin y'o dabilalen de ye bon politiki ma foyi ɲɛ jamana ye bon fangenitɔn dɔ de tun bɛ Mali kunna a waati o tɛ RDA ye wa o kuma sugu 2012 fana k'a fɔ ko fangenitɔn dɔw jatera a fɔra ko san 20 in kɔnɔ o waati o de tun bɛ fɔ ko minnu ye jamana in ci k'u tɛna fanga sɔrɔ bilen
dɔw jatera k'olu ye farafina tilebitɔn ka mɔgɔw ye k'olu ye mali dakoro k'anbariko kɛ mali kan o tɛ Sumala n'a ka mɔgɔ ye wa n ko Sogɛli tun b'o fan fɛ o kuma tun bɛ fɔ oui nka o don jɔn nana fanga nana di jɔn ma a fɔra ko san 20 kɔnɔ ko minnu ye jamana ci ko fanga tɛ d'u ma bilen politique mɔgɔw tɛ nka IBK min ye ni a sigira cogo la a san kelen in na wala san min dara ka 2013 a sigira cogo la ka ye Musa Bin kɔfɛ a ɲɔgɔn ma kɛ jamanatigi ma sigi ten o y'a sɔrɔ ale fɛrɛmɔgɔ bɛ tɛmɛ o kan n'o ye politique mɔgɔ ye a ye san 6 de kɛ kunnasigiden fɔlɔya la Mali bɛɛ a ma kɛ maa si ma deli ka IBK san 6 min kɛ kunnasigiden fɔlɔya la maa si ma deli ka kɛ premier ministériya la oui ka wasabulon ɲɛmɔgɔya kɛ san 5 ka tila ka san 5 kɛ wasabulon ɲɛmɔgɔya gansan la ka tila ka furancɛla fanga min kɛra 2012 ka 13 la wasabulon tora a nɔ la n'o ye assemblée ka dɔ fara u ka fanga kuntala kan a y'o fana kɛ an ko fanga nana ta ka do de ma mɔgɔ kelen minnu tun bɛ k'a fɔ ko fɛrɛmɔgɔw k'u ye jamana ci san 20 wala o Magago a ye kuma min fɔ sisan ko ni fasoden fanba dɛsɛra a ka baara la bon fasoden fanba kan ka kɛ ka jateminɛ de kɛ fanga ni fanga sinaw cɛ ni baara min ka ɲi fanga bolo ka sɔn o ma ni min ma ɲi ka fanga hakili lajigin bon fanyintɔn dɔrɔn tɛ baara kɛ o ko société civile bɛ yen. donc e bɛ fɛ k'a fɔ mangoya min bɛ ka fɔ mangoya in tɛna fɛn tiɲɛ ninnu ye hali n'u bilala kuma o kuma fɔr'u ma u na segin ka u ka baara kɛ ka tila ka se sɔrɔ tuguni ni furancɛla fanga kelen a kɛra ni sisan a kɛra laban ye. mais a caman ye kuma gansan de ye fangayinitɔn lagosi a fɔli nka wale kɛli e bɛ ka fangayinitɔn lagosi u ye wale dɔ de kɛ n'o man ɲi o jamana kɔnɔ tɛ yan nka caman b'o fɔ olu yɛrɛ b'o wale kelen kɛ wala fangayinitɔn bɛ k'o wale min kɛ o dɔw bɛ sɛnɛ hali san o bɛ tɛgɛrɛ fo ye o kɔrɔ e fana dɛsɛra i jɔyɔrɔ la o fangayinitɔn bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn u bɛ bɔ mɔgɔw de cɛ la u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de u bɔra jamanadenw de cɛ la o ni jamanadenw sɔn misalila sugantiliw kuma n'o ye élection ye jamanaden jumɛn bɛ taa mɔgɔ ta baara kama ko karisa ye baara in kɛ baara ɲuman kɛ ko jamanadenw bɛ taa ko de kɛ ko min miiriya t'a kɔnɔ min yɛrɛ ka bon hakili min ka bon hakili ma fɔ min yɛrɛ ka dabila élection waati u b'olu de ye o kɔrɔ n bɛ min f'i ye fangayinitɔn de kuma gansan dɔ bon n bɛ min f'i ye hali e ka a tigilamɔgɔ caman lamɛn n m'a fɔ ko fangayinitɔnw ka ɲi dɛ k'u bɛɛ ka ɲi dɛ wala k'u ma juguman kɛ dɛ nka k'a kɛ i n'a fɔ ko jamana cili ko olu don kuma gansan don fɛn fɛn b'o f'i ye o mɔgɔ kelenw de tun bɛ IBK kɔ yan o y'a sɔrɔ n'i hakili b'a la 2012 u bɛ giri IBK ka kuma min na segin kɔ san 5 ATT ye tago kelen kɛ 2007 o don IBK kun Magago IBK de kun ye mango ye o don Sogɛliw ni fɛnw tɔn 40 kɔ fangayinitɔn 40 kɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛɛ y'a sira fɛ ɲɛta kama Alliance pour la démocratie et le progrès ADP a ɲɛmɔgɔ kun ye Jɔnmu da ye Mutagaw ni Sogɛliw bɛɛ kun b'a la u ma sɔn ka fanga ɲini a san 2007 u taara fara ATT ka tago kelen kɛ o don IBK de kun ye mango ye ko ATT de kun ka ɲi n ko san 5 kɔfɛ o IBK kelen nana ta ka kɛ ko ni a ma sigi ko Besew bɛ ban Sugunnikura la o jamanaden kelenw fɛ o tuma bi ko tɛ fangayinitɔn ka mangoya sisan ni ko min bɛ don min na i b'a fɔ o don kɛ n'o tɛ kuma gansan de don mɔgɔ caman bolo kuma don kɔrɔ t'a la yɛrɛ o mɔgɔ kelenw olu de tun tɛ ATT quoi olu de ma tila ka tugu IBK kelen quoi k'a ɲɔgɔn tɛ yan ale IBK kelen de o o tuma n bɛ min f'i ye faso jama ka miiri ka jo n'o ye maturité citoyenne ye o de b'a to hali dugumaralaw wala fɛrɛmɔgɔw n'o ye politique mɔgɔw ye u fana u ka se ka sira ta. est-ce que min bɛ n bila kan i ɲininka nin na o ye k'a fɔ i ye misali dɔw di sisan est-ce que politique mɔgɔw t'u sinsin ninnu dɔw kan k'a fɔ wa an kana saliya koyi ni baara min n'an b'a kɛ n'o ye politique baara i n'a fɔ Paul ko ten u bɛ se ka politique mɔgɔw bɛ se k'i sigi kuma bɛɛ ka miiri ka fɛɛrɛtigiw de don ka fɛɛrɛ ɲini kuma bɛɛ ninnu minnu filɛ nin n'u ka baara kun sosoronna n'a tilala ka wuli u na dɛsɛ fɛɛrɛ la ka tila ka i bɛ filɛ ka misali minnu fɔ ka jamana in ta tuguni bamananw ko ten an bɛ se ka segin tuguni ni an nimisara ko caman na fɛn caman bɛ yen an ka sujet filanan n'o ye AES ko ye mɔgɔw bɛ ka girin a ko la bi est-ce que an na segin ko kɔrɔw ma wa. i y'o min fɔ fɛrɛmɔgɔw fana tuma caman u bɛ baara kɛ ni jamanadenw cogo de ye o an ka fangayinitɔn ninnu filɛ farafinna o caman fangayinitɔn fɔlɔma farafinna ka caya sebamaku ye o u bɛ gulo min bɛ fanga la don min na o de ta de ye tiɲɛ ka caya an ka misali ta ka taa kɛ ale ye min fɔ ATT tile ATT kun fangayinitɔn t'a bolo gulonyɔrɔla cɛbɔ de kun don candidat indépendant tɔn dɔw kun b'a bolo ko Mouvement Citoyen ni ninnu tɔgɔw kun b'o la nka fangayinitɔnba belebelew bɛɛ ma tila ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu a kɔ wa ale kelen m'u kɔrɔtɔ wa o de y'a to minnu b'a f'i ye ko fangayinitɔn san 30 k'u ye jamana ci
nga mo ko kila kwa fi kwa tije ko baraka lai o kuma be nyɔgɔn ta san bi so nga tije ko tala ale ka santan o tala wa mi ta kuma wono tewu musa na ka san gwan flan ko ke santan folo o kele de demo no o so sidon fan ke semelen on ga min daroka fere na o politique na o politique to ma si de femwa ani jon yake ani jamana ma kala no ni fere comme ina fo fere atuma no politique jamana sera suminta o yo fere ton kele ni daga no parti ni ki o de fe ko i bo de lawo o ko yo politique mo be se kunte ya no o de kunte jamana ko yana bo o politique kun be o ko mo me fana dom na frafna kuma chama ale ta de nye se ba ale de ka cha ka aga million do jamana dum kun non min be se ka fo e ka fo kuma be se ka fo mais politique kon se ka bali mali kono ku ka barake fanga mana ke chogo politique ma be se ka fo ali bi ka an kam neli ko kuma fo ka wo cheba o mnela o madame ne bio fanga fo de mala ta ko be cheba alfa ka santan no muto ataru ma mena mo laminu ma mena mo laminu adima cheba de yana ka tamira sikiwo almam sila ma mena kupo ku blabla kata fena sans double ba era shogalu ni muta ka kunta alfa ore ko nyemo ko kunare ke msi kunare fo ka ses fa bank ma sumalima na tora fa talao fa fina woni kuma chama fragilare jamana ado la kacha baso jama dombe seka katabro seka ka fa la bini suwantri sra kacha na kuma chama frafina fa ndon abdo fa ngade tala uta etnyewo uta etnyewo kuma chama uga bolu ke o ali ibe ka fanga bini mingira fanga ton dana ko tu kan u bora mo de kofe mo de kumbe dana ko boka u bora ni o ka srai ye ko ante abana mi fo ba flantan la ni o zuma sa ko mbola zuma sa ko kre to fanga ton ani marma fenta jew no société civile o kuma asro yoro ba flantan fla dinamo ko nyemo dana ko mulli ka kosebe ibe ga ma fanga so ni oluka srai ani kele de munus me fanga fando ko bulo nga dana ko na bolu fana ka kaun ba flantan lo la chifi no be ni chekuno leader d'opinion masa bachi ras bachi ni master sumin nu ulle ko me sangala ma ba flantan lo la ula to email ante abana la ulle ko dala nyafe ka chawo fanto nu fanga sna nu aya so fanga kun fekara bo aso be ga na ai fanga ta doninga ni fanga ta ni bara doke ko robe chen bulu ni tienta be ka cha sanga mi kibida kuma cha be bi d'accord oui ola isinao mo dunga dula o em sang ko fluency fana tara o siraka oui Paul Gula ben blague est-ce que politique mo na gloro soro malawa kuka politique baraw ke ka sanga soro ka jamo ye ka manja soro ni be ko fe sorasu ka fanga konna la wasabu sorasu yere bi umma kadi ko sebe nunu kambo fanga no fe ni awa alni kalata watu mase nyebi do yere ko ni e fien kura do chito e kalata do daboto do una seka manja do soro ka kalata barake wa oui ça dit politicien ka mangoyen je pense que Diallo ni et l'autre mot Ousmane Koulibaly oui c'est-à-dire ne fait ils ont un peu patauger quoi c'est-à-dire ou tournoi la donne quoi c'est-à-dire mangoyen te doré mangoyen est jume et pardon anga yanno mo ko chama be no ka mo ko fuite politique même information gasal mo ko gasala la donc mangoyen be soro mundi fe mo ko baye ka fo bon awe ni samba ke jamana tiena ka se fo niveau mais mo ko do nana kana ulu ka jamana korota donc ça veut dire que ulu de tieni ke so e be ka mangoyen mo fondé mangoyen te shogel no fe muna o shogel le politique mo de un père président. Donc tu as vu que c'est incohérent. Ça ne tient pas. Allez choisir qui l'aime pas faut que politique mo ko jamana ci. Ah mais voilà, allez avec un slogan de oui. Mais allez avec un slogan oui. Or munu ye jamana ci. Ego ko lu mai. Olu ka tana e ref notre gouvernement kono. Mais il y a incohérence. Ora tunya fongo nango ambe mango kuma nyimi ba. Mango ya be parti politique munu kan. Parti politique munu jamana mara. Mango ya be ulika. Krengrana parti ba saba nte fe ka parti to fo olu e munu jamana marade iba e ka fo mangoya be ulika ni o to fo ro abekena fo didin chou donc maintenant mais parti munu be no ko au lieu politique au lieu parti politique yi iba e mangoya bele to lukan ay suma sa ko fo j'ai beaucoup de respect pour lui mais il n'est à tort impliqué dans tes dossiers nogolin fouilla mais pourtant politique mo do
mais mɔgɔw b'u bɛɛ fara politique mɔgɔw b'u bɛɛ kɛ mɔgɔ suguya kelen ye alors que ce n'est pas ça mais ni opinion yɛrɛ ta opinion b'a ta k'a filɛ minnu yɛrɛ ye jamana mara san 30 in kɔnɔ démocratie kɔnɔna la k'olu de ye jamana ci mais ni e y'o kɛ i tɛ se ka sogɛli bɔ a la o ça revient à la même chose donc mangoya y'o yɔrɔ de c'est à dire u ye ba de ta k'a peinture k'a kɛ jɛman ye k'a fɔ ko saga don c'est ça c'est à dire on est en train de nous faire on est en train de nous vendre de l'illusion on bɛ ka galon de feere mɔgɔw ma quoi n'i ko politique mɔgɔw parti politique bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo i ye politique mɔgɔ ye c'est ça parti politique bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo i ye politique mɔgɔ ye maintenant i tɛna se k'a fɔ ko nin nɔgɔlen don nin nɔgɔlen tɛ u y'a essayer de k'a don mɔgɔw kunkolo la k'a fɔ bon minnu ye fanga mara ko olu de man ɲi an bɛ wagati min na ko bi n ko parti politique dɔw bɛ ka nin gouvernement soutenir olu fana bɛ tila tuguni k'a fɔ ko politique mɔgɔw man ɲi k'a tiɲɛna olu de bolo mais e ka jɔda ye mun ye la e yɛrɛ tɛ politique mɔgɔ ya ça revient à la même chose mais n'u ko k'u b'i répondre u b'a f'i ye ko bon an ko politique mɔgɔw man ɲi mais démocratie wagati min tɛmɛna anw ma baara kɛ o kɔnɔna la donc anw nɔgɔlen tɛ dɔ bɛ to k'a fɔ kuma caman o tɛ tiɲɛ ye mais n tɛ fɛ k'a tigi tɔgɔ fɔ mais munna bi i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko président premier ministre yɛrɛ bɛ bɔ bi k'a fɔ ko politique mɔgɔw bɛ jamana ci pour moi ne fɛ o ye o kuma ni sababa tɛ bɛn politique mɔgɔw yɛrɛ de ye ɲɔgɔn kɔ bila fanga kama kuma tiɲɛ de nin c'est-à-dire u ye ɲɔgɔn kɔ bila fanga kama en fonction des circonstances u y'a essayer ka jouer pour que ka ɲɔgɔn bila sinon M5 kelen tɛ i k'a filɛ kɛ n ko politique mɔgɔw tun b'a kɔnɔ mais bi u ma fara de yan mun y'u fara voilà. D'accord, mais e ɲɛ bi c'est ça un peu le suspension min wulilen filɛ nin sisan est ce que front kura bɛ se ka dayɛlɛ nin kɔfɛ mais a bɛ se k'i parce que n ko ten n ko ni dimi donna mɔgɔ la awa a tigi b'i sigi n'a ka dimi est ce que ninnu bɛna taa dimi bɔli sira wɛrɛ kan wa walima Usumani y'a fɔ cogo min na u na jamana lajɛ wa walima u n'u sigi k'a fɔ kalata na kɛ an na kalata kɔnɔ. Bon c'est à dire politique mɔgɔw ka nin activité a reprendre enjeu fila b'a la a fɔlɔ jumɛn u bɛna élection organiser ko kuma fɔ o kɔni a mɛn o mɛn fura t'o la o kɔni o kuma bɛ na o kɔni o diyara o ma diya mɔgɔw kɔni b'u kuma fɔ fanga dun voilà kuma la n'i bɔra k'o fɔ dɔw b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ donc u bɛna o kuma fɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye u bɛna fɔ fana k'u ka mɔgɔ minnu minɛlen don ko k'u juger walima k'u bila donc a bɛna kɛ u ka activité bɛna baser ni fila in kan bon o yɔrɔ fana na ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ min bɛ justice ka bolo kan justice ma prononcer a la fɔlɔ est ce que état bɛna justice bolo tɔnɔ min k'a fɔ ka mɔgɔ ninnu bila o fana ye problème dɔ ye maintenant est ce que justice bɛna saisir dossier la k'a fɔ ko bon an k'u juger ceux qui sont coupables an k'olu don kaso la ceux qui ne sont pas coupables an k'olu bila est ce que an bɛna taa o fana procédure fɛ o fana enjeu bɛ tuguni maintenant a bɛna kɛ sababu ye peut-être parti politique minnu tun bɛ yen nɔ ko mangoya tun b'u kan dɔw bɛna se k'a fɔ k'u bɛ t'u rallier ne ɲɛ b'o fana na o ye jumɛn ye par exemple n'i ye dialogue ta dɔw ta dialogue la u ko bɛn k'olu bɛ taa u yɛrɛ or u bɛ parti politique na parti politique k'u kana taa fɛn na dialogue min tɛmɛna k'u kana taa u ko u taara u tila k'a fɔ tuguni k'olu mana u ka parti kama na k'olu nana u yɛrɛ kama ko parce que ko faso ko don donc bi ne ɲɛ b'a la fana farafarali min na ni o yɔrɔ fana dɔw bɛna bɔ bi k'a fɔ olu ta tɛ parti ko ye olu ta ye jamana ko ye donc bi an bɛ wagati min na ko bi an ka jamana dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ donc ne ɲɛ bɛ o enjeu fila la dɔw bɛ fara ka b'u la pour que k'a fɔ k'u bɛ état dɛmɛ pour que ka tɔgɔ manja kura wɛrɛ da u yɛrɛ kan k'u préparer ka élection makɔnɔ voilà. Oui, Amadou Diallo, nin cogoya la est ce que parti politique na se ka u ka suspension wuli u na e ɲɛ bɛ jɔsen jumɛn na o kɔrɔ walima e ɲɛ b'a la u bɛna fanga ngwara da fanga de da wa i ɲɛ b'a fila la cogo di. Non, de toute façon suspension wuli min filɛ nin ye u ka activité bɛna relancer u bɛna baaraw daminɛ fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ tɔgɔ ye di fanga ɲini fɛɛrɛw tigɛli daminɛ. Parce que n'i ye gouvernement fana kɛlen ka suspension wuli sisan ko fila don n y'o de fɔ depuis n ka kuma daminɛ la an bɔtɔ don crise kɔnɔ parce que dialogue banna commission sigira commission min bɛna dialogue conclusion rédiger ka kɛ rapport ye k'a di président ma baara bɛ se ka kɛ ni min ye or déjà conclusion kɔnɔna la a yiralen b'a kɔnɔ k'a fɔ ko laɲini dɔ ye ko ka charte yɛlɛma min b'a to président bɛ se ka kɛ candidat ye directement ka sɔrɔ a ma bɔ a jɔyɔrɔ la donc n'o sera ka waleya o kɔrɔ de sisan nɔ an kunsinen bɛ élection de ma sisan élection présidentielle de ma donc nafa tɛ parti politique bloquer la bilen autant i k'u labila
aka commencer ka olu ka commencer ka baara daminɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw parti fana b'u cɛla minnu ni président ka di minnu bɛ k'a dɛmɛ bon n'u bɛɛ suspendé don u bɛɛ bɛ kurukolen dɔ kɔnɔ n'u bɛɛ suspend ka hali association à caractère politique k'a bɛɛ suspend donc jɔn bɛna wuli ka baara kɛ i ye parce que fanga fana n y'a fɔ cogo min na jɛgɛ fanga ye ji de ye fanga fana ka ressort ye a ka soutien politique n'a ka soutien social a tɔgɔ di soutien associatif de bon n'olu si tɛ baara la dun donc a bɛ fanga yɛrɛ gɛlɛya baara gɛlɛya fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bolo donc o kama o bɛɛ kama suspension bɛ wuli wajibi pour que fanga fana mago bɛ soutien populaire min na o ka se ka sɔrɔ n'i y'a ye jama bɔra ɲaami o don Ibrahim ni amina an da se non o ye misali ye n'i y'a ye jama bɔra parce que baara de bɛ sen na bon bi 2021 na ou bien 2022 14 janvier 2022 jama min bɔra Bamakɔ parce que baara dɔw de tun bɛ ka baara kɛ jukɔrɔ bon minnu bɛ ka baara kɛ jukɔrɔ n'i y'olu suspend n'i ko k'u ka o jama kelen na bɔ u bɛ se ka labɔ cogo di c'est pas possible donc forcément il faut que moyen ka to u bolo u ka se ka baara kɛ donc il faut que suspension ka wuli donc ni suspension wulila sisan mun de bɛna kɛ sisan o de ye parti politique u b'u nunjuru don kɔ tuguni parti politique sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka fanga ɲini a banna mission principale fanga ɲini ka exercer i y'a sɔrɔ o i m'a sɔrɔ o de ye laɲini ye bon maintenant o de laɲini kɔnɔna la dɔw ye fanga sɔrɔ ka exercer mais a fanga caman fanga fila ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ a si laban cogo ma ɲa donc kuma o kuma bɛ k'a fɔ parce que o laban sinon adama ka fanga banna mɔgɔ ma nin mɛn o adama ka fanga kɔnɔna la gɛlɛyaw nana u yɛrɛ damaw cira ɲɔgɔn na adama yɛrɛ damaw cira ɲɔgɔn na u ni parti wɛrɛw cira ɲɔgɔn na gɛlɛya nana mais o n'a ta o ta fanga sera ka laban fo ka élection kɛ k'a di maa wɛrɛ ma mais o maa wɛrɛ min ya fanga ta o kɔfɛ fanga tiɲɛna o bolo fo kana kɛ fanga bin ye donc maliyɛn caman nana fɔ ko n'i y'a ye fanga binna parce que parti politique mɔgɔw de dɛsɛra minnu ye coup d'état kɛ a wagati a y'a ninnu ye coup d'état kɛ c'est à dire Kulibali ka kuma de don quoi fɛn kura de ka di maliyɛn toujours i m'a ye wa fɛn kura ka di maliyɛn a tɛ l'enseigne kɛ kuma dɔw la f'a bɛ ɲinɛ ka fɔ kɔrɔlen fana ɲuman dɔ kɛ donc bɛɛ girinna a y'a nɔfɛ a y'a bɛɛ ko kati maintenant qu'est-ce qu'on a fait discrédit de boy politique kan ka parti politique saboter ou la gosi a wagati ne yɛrɛ bɛ activité politique la an taara bourse de travail la u taara an bon ye mais o kɔfɛ a yɛrɛ y'a yira a yɛrɛ pression bonyana tellement que a yɛrɛ y'a to activité politique k'a kɛ kulu min kun kɔdonnen bɛ fanga la olu ka marché a k'a ye a don depuis bourse de travail jama kun dɔ bɛ bourse de travail bɛ a tɔgɔ monument de l'indépendance la jama kun dɔ bɛ fo déjà cité ministériel yɔrɔ la tellement jama bɔra a don o don de a yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ja fanga bɛ parti la halisa donc a ye schéma classique min kun bɛ yen nɔ et puis galon min kun bɛ yen nɔ a sina ka galon bɛɛ bin politique mɔgɔw man ɲi partiw man ɲi nka est-ce que e ɲɛ b'o yeta de la bi bita in ye min ye misali min bɛ se ka di o ye politique mɔgɔw minɛna awa u ka tɔn olu ka kumaw ma cɛ ou bien e bolo siran de bɛ ko in na n dɔn ma min don minnu bɛ fanga la bi n'o ye Asimi n'a jɛɲɔgɔnw ye mɔgɔw natalen b'olu de nɔfɛ donc u teri kɔrɔw u b'olu saboter mais ni Asimi ye olu fana k'a teri ye sisan i bɛ jama y'u nɔfɛ ko tuguni c'est à dire conviction tɛ an ka baara politique baaraw de la an fɛ yan conviction ko de tɛ yen bɛɛ bɛ girin fɛn dɔ de nɔfɛ hali fɛn minnu bɔra fɛn bɛ tun bɛ ka girin Asimi nɔfɛ bi kunun ni dɔw m'u sago sɔrɔ olu caman seginna so parce que u kun taara nata dɔ de kama nata ma fa donc u caman seginna so a tɛ l'enseigne que finalement fo i yɛrɛ bɛ douter i yɛrɛ la o de kama n ko peut-être que u y'a relancer n kɔ tuguni pour k'a dɔn maa minnu b'u fɛ ni maa minnu t'u fɛ réellement parce que tellement que bɛɛ girinna tun sisan nɔ min ye parce que comme mɔgɔw ni plus tu avances
kulol ga kuma do fanga fendo e imana ke chogo chogo be yele do senga imana ke chogo chogo be do magonya bo be yele mi senga ori kacha ibe mi magonya e parce que ibe mi magonya mo minorité de se ka ela soro directement et ka se ka fenku e directement parce que malien bo de fait mais jama famba ni o kanga jamana ka here kanga so mani jamana ka baraka chogo wi bon ame wakati na ko min bi gela min be o te mo chama ni mi siti ka se ka wasaka sababu ko yi hal ni gela ni wajibi alen be an kan ka boni ko fa mo wi nu ka la yin do ka fanga ni jamana ko don ko nyogo ma parce que nu ya to fanga ka se ka asagona ko bara beke donc tigina tana ke se ka tigina tana se ka ke jamana nyamo la parce que mo dalembula oui Thomas mina ni ngal laba mingila est-ce que fanga nyinni na sisan parce que ko ma se ka fo amina am fe kan kunda kokura ka no ye kalata he awa sorasu ni politique mo che enyabe fanga soro cogo la cogo di yana nga tanga babu na sorasu bina fanga de nyini walma politique mo na se ka fanga soro sorasu ko o sikaten na fiu fanga te bo asiminga kangono pour la survie atsika bubulo fere de beke minu jamana kanuna de jamana ka intérêt la fere de beke kan nous protéger ou risque ta kojuku jamana no fe jondi minu be jamana sorasu oui asimi na ka groupe ou risque ta turo jamana no fe donc au kama fanga tse ka bubula wa manga ko bulbulu asiminga ke candidat yi o de be arranger maintenant bega accompagner anga sanduru folo nke folo ka laje ka solo ka ko wala nyini mais ni konna la koni ne nyete fanga bo ko folo bulu parce que pour rien au monde ils vont laisser le pouvoir entre les mains de quelqu'un d'autre pour leur propre sécurité oui raka la kana oui ou be da do de la o chela ndumaro otuna sika ke more ni président arrêté au cas où be sauver ka jamana sauver a fait parce que ambe ani point do soro ntoma Mali point do soro asimi rego ko c'est un chemin de non retour voilà Mali point do soro bi sira meble imba Haïti na an segina encore Mali be jugani Haïti wallahi Haïti be gela fa mo kono bi mo ta don mais mo chama ta don mais mo klanu ba don Haïti be France États-Unis Canada ka gela de kono bi o te ka foko America be fokana e base do sigi wojene Côte d'Ivoire en karafe yanwa bon America yo nyona de ke anye Burkina président rek a déclaration do mais ni do ku kono ka foko asigalembe Côte d'Ivoire jamana na kubika ko do labe ko jamana kama ani benefana Haïti mais ibeda o ba ira ka fo alsa America yo nyona de ke Haïti la parce que Haïti bi aka indépendance ta wakati mina fanga min kumbola o ye Amérique latine jamana chama de ka indépendance soro même la Grèce en Europe la Grèce doit son indépendance à Haïti parce que la Grèce était Grèce ou maralen ben empire ottoman de Turquie Grèce ou le camara on olu de Haïti Grèce ou deme ka so go indépendance soro o kele Américain ko naye ntoy jomunu be en wore faire noir bébé affranchi donc tu as bloqué jusqu'à Haïti de la phobie Haïti va galérer bon Mali be point de la bi Mali Burkina Niger be point de la bi nango kambe siganko ambe jugoni Haïti parce que pour que on exemple dit donc be faire begeka en détruire d'accord o ba blagata Mali Burkina Niger ni jamana saba minnu be ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛjɛkulu dɔ kɔnɔ u k'a ma ko Alliance des États du Sahel AES bakurunba la awa an ka babu filanan ye o de ye an bɛna kuma o de kan sibiri tɛmɛnen yɛrɛ ni jamana saba y'u ka awa ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ saba in colonel Assimi Goïta capitaine Ibrahima Traoré ani général de brigade Abdurahmane Tiani olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger faaba la n'o ye Niamey ka kuma jamana saba in fu ye bɛnkan dɔ bila sen kan n'o ye jamana saba in bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na sira caman kan u ko de ma ko confédération awa an ye malidenw ɲininka maliden dɔw y'u ka hakilila di awa AES ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ in kan ani CEDEAO fana y'a ka ɲɔgɔn ye 65 kɛ o dugusajɛ kari an bɛ maliyɛn dɔw lamɛn minnu fana y'u ka fɛla di o ko kan an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka walawala. AES mɔgɔ saba ka ɲɔgɔn ye
ala ka barka do la fɛn min tɛmɛna ninnu fɛ ni mɔgɔw y'a dɔn kunu n'u b'a kan ka rassembler k'a di mɔgɔw ma mais pas que sini bɛ tiɲɛ anw bolo mais o bɛ taa min na n kɔni b'a dɔn a bɛ taa kɛ barika ko de ye parce que ninnu filɛ nin ye ils ne sont pas venus pour le mal de des trois pays parce que ces trois pays là ces trois pays, ça je le dis, hein, ces trois pays, o ye kunu ye, o tun bɛ kɛlɛ kɔnɔ, o y'a dɔn min bɛ kɛlɛ kɔnɔ, namara min bɛ kɛlɛ kɔnɔ, o y'o bɛɛ dɔn, donc o b'a kan k'o le sɛnsɛn ka bɔ farafinna kow la, o bɛ bɛɛ ɲɛ yɛrɛ la, o bɛ bɛɛ ɲɛ yɛrɛ la, mais an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka barika don u ka ɲɔgɔn ye la, a bɛ kɛra kun kama, Ala ka kɛ nafala ye an jamana saba bɛɛ ma, i y'a faamuya, diɲɛlatigɛ ye nin de ye. Ni dɔ m'a daminɛ dɔ t'a la a tɛ laban faut que a ka daminɛ dɔ de la komi a daminɛna anw na Burkina farala kan Niger farala kan de toute façon an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ barika ye ça soit une continuité n bɛ fɛ a ka kɛ ASD comme Europe bɛ cogoya min na AS ka kɛ AS ka développer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan jamana ɲɛmɔgɔ saba ka ɲɔgɔn wele ka taa kuma c'est que kedore jama kunga e jamana kunga ku problème ko nous e ɲɔgɔn ye avec here AST jamana saba Burkina Mali Niger ou jamana ɲɛmɔgɔ saba ka ɲɔgɔn ye pour parler que des problèmes du pays an ye jihadisi ni fɛn minnu ye jamana in kɔnɔ tile filani na waati min na mɔgɔ si tɛ a ma kɛ min ɲɛna mɔgɔ si tɛ a ma mɔgɔ min tɔɔrɔ mɔgɔ si tɛ min ka mɔgɔ ma touché a la hali n'i ma touché i ka mɔgɔ dɔ touché i ka mɔgɔ dɔ ka mɔgɔ touché a la jamana ɲɛ b'a la a bɛ ka ɲɛma jɔ ɲɛ b'a la a bɛ ka sigi donc n'u ye ɲɔgɔn ye Ala ka ɲɔgɔn ye Ala ka kɛ hɛrɛ ye Ala k'u bɛn kan kelen kan mais surtout n bɛ min ɲini quoi population bɛɛ malien la population malienne nigérienne ani burkinabé pour soutenir parce que ni ko do de daminɛ tɔ de a ta kɛ hɛrɛba de ye ɲɛfɛ an bɛna an yɛrɛ ta an bɛna an ka wari dilan an ka jamana nafolo bɛna kɛ an yɛrɛ ta ye je crois que c'est une très bonne idée hein Ala ka ɲa ka d'u ma Ala ka ɲa u bolo Ala ka an sago d'an ma ya rabbi jamana Ala ka ɲɛma jɔ Ala ka hakilina ɲuman d'u ma Ala k'u bɛn kan kelen kan o de ka d'an ye AS dugu saba a président ka ɲɔgɔn ye ne y'a sɔrɔ hakilina ɲuman don parce que ni ko avancera vraiment ça c'est une bonne chose o ka ɲi an yɛrɛ ma kosɛbɛ o ka ɲi jamana ma u saba ye ɲɔgɔn kanu fɛn bɛɛ ye kanu de ye n'u ye ɲɔgɔn kanu ka hakilina kelen ta bon je sais que o de y'an bɔ yɔrɔ ye quoi. Bon, AS président saba ka bin ɲɔgɔn ye bon ne b'a bila okumu fila ɲɔgɔnna de kɔnɔ okumu fɔlɔfɔlɔ komi CEDEAO mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye sini bon yanni CEDEAO mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye donc olu yɛrɛ bɛ kɔn u ka ɲɔgɔn ye parce que déjà ni jamana saba in ko ko olu tɛ CEDEAO ka ko foyi la donc u tɛ fɛ ka segin ka don CEDEAO la tuguni mais u tɛ CEDEAO fana kɛlɛ donc u bɛ convention de ɲini u ni CEDEAO cɛ u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogoya mun na komi ni jamana bɛ frontière la donc aw tɛ se ka kɛlɛ donc aw ka sɔrɔ bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn kun cogo mun na donc u bɛ fɔ ka bɛn de ko o la sisan u bɛ se ka commerce ni fɛnw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na donc u bɛ fɔ ka bɛn de ko o la donc olu bɛ taa kuma o ye ne ka hakilina fɔlɔ u bɛ taa kuma yanni CEDEAO mɔgɔw ka congrès ka kɛ donc u bɛ kuma donc o ye ne ka hakilina fɔlɔ ye bon hakilina filanan réunion in kan a bɛ se ka kɛ parce que an ka président Asimi bɔra ka discours dɔ kɛ Sikaso bon o discours in na ka kuma dɔw b'a yira k'a fɔ ko tubabuw tun b'an ka marchandise mun san fɔlɔ i n'a fɔ an ka coton ou bien an ka sanu u t'a san a bɛ tubabuw de b'a minɛ u t'a feere Chine ou bien États-Unis t'a feere en dollar donc o dollar in olu bɛ taa ka taa stocker Faransi bangiw la donc o bangiw olu bɛ sɔrɔ ka a lasegin anw ma ni wari dɔ ye wari min yɛrɛ reconnu tɛ dans le monde échelle donc a bɛ se ka kɛ u bɛ ka taa kuma o wariko in fana na donc ne kɔni fɛ ni u ka sigi bɛ se ka kɛ nin koba fila in de kan.
ayiwa nin kun ye jamanaden dɔ maliyɛn dɔw ka hakilila ye sommet min kɛra n'o ye AES ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye Ɲame dugu kɔnɔna la Usumani Kulubali n'i ye jateminɛ kɛ Niger jamanakuntigi yɛrɛ ale ye kuma ta waati min na Général Abdramane Tchani ale ko nin ye u kɔ donnen CEDEAO la awa waati kelen CEDEAO o dugusajɛ CEDEAO ye bagabalikanw bila awa AES CEDEAO nin jɛkulu fila in u bɛna kɛ fadema de ya i ni ce i ka ɲininkali la yanni n ka don la n bɛ dɔɔnin fara Paul ka kuma kan an ma ɲagami dɛ ale y'an ka kuma de sɔnji ale ye Zumana Sako fɔ ko k'a yira ko mɔgɔ ɲuman don nka munna a tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ sugantili o sugantili kɛra ni Zumana Sako y'a kan bɔ fanga nɔfɛ kɛmɛ la a ye joli sɔrɔ a kelen sɔrɔ wa kɛmɛ la a ma tɛmɛ kelen ni kɔ kan jɔn y'o kɛ n ko jamanadenw de y'o kɛ jamanadenw b'a ko fangayintɔn man ɲi u ko ko fangayintɔn minnu man ɲi dɛ ni san 30 kɔnɔ n'olu ye jamana mara ka ca olu de tila ka na fɔlɔ filanan sabanan adama RDRPM o kɔrɔ anw ye min fɔ faso jama ka kunun faso jama maa kalannen minnu tɛ fɛɛrɛ kɛ u tɛ politiki kɛ ani minnu a yɛrɛ y'a fɔ minnu tɛ kunnafoni yɛrɛ lamɛn ten olu caman ka dɛsɛ jango minnu yɛrɛ kalannen don nka i b'olu fana de sɔrɔ nin kumasiw la fɛɛrɛmɔgɔw ye fili caman kɛ nka jamana ko tɛ fɛɛrɛmɔgɔ ni kɛlɛdenya ye jamana ma cira fɛɛrɛmɔgɔw ni kɛlɛden dɔw de bolo atelier ka san 10 ni jamana nana Jalo y'a fɔ fanga dafiri min kɛra Tezali ma minɛ wa a y'a ninnu ma fanga ta Jalo y'a fɔ mɔgɔw ma bɔ ka tɛgɛrɛ fu kun wa Kidali ni Tumutu ni Gawo ma bin wa fɛɛrɛmɔgɔ tun tɛ fanga la o kun wa sisan fanga min fana bɛ yen a ye baara ɲuman caman kɛ mɔgɔw ka kunkɔrɔta n'a ye nka ko fana kɛra la min ma k'ale fangakɔrɔ tile la an filɛ ntigi ko gɛlɛya min labɛn n'o ye kuranko ye ni fangakɔrɔ tile kɔnɔ mɔgɔw tun bɛ bɔ ko mɔgɔw bɔra fangakɔrɔ tile la yan nɔ ka sufɛla fɛ ka ko kɛ i bɛ ka waati ta kosɛbɛ an ka sujet kɔrɔ la k'a sɔrɔ an ye dɔw ye AES ko kuma min fɔ n'o ye k'a fɔ nin ye jamana saba in cɛncɛnkungoda la n'o ye Sahel ye nin y'u kɔ donnen farafinna tilebi tɔn ka sɔrɔ jɛkulu ma wa awɔ an ka faama ninnu yɛrɛ ka fɔ cogo la nin y'an kɔ donnen i ye kɛlɛtigi Tchani ka kuma fɔ o y'o fɔ Ɲɛminɛ Burama Tarawele Burukina ale fana delila k'a fɔ ko nin y'a ko bannen nka farafinna kilibitɔn ka lajɛba in senfɛ a dugujɛ anw tɛ kɔfɛ i ko bagabalikanw nka ne kɔni ma bagabalikanw mɛn bon kuma minnu fɔra n'o ye k'a fɔ ni jamana saba ninnu bɔra jɛkulu in na kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka se u ma o ye kabi olu u ka wasakulu n'u ka commission ye o mɔgɔ dɔ de m'o fɔ wa kabi o m'o fɔ o kuma fɔra Mali yɛrɛ kɔnɔ yan kabi tuma min na dɔw bɛ bɔ kan ka bɔ jɛkulu in na ka d'a k'a taabolo man ɲi kabi fanga yɛrɛ ma sira ta fɔlɔ ani minnu fana bolo Mali kɔnɔ yan nɔ k'an man ka bɔ a la k'i bɛ se k'i mago ɲɛ a kɔnɔ k'a sɔrɔ tɔnɔ minnu b'a la i ka jamanadenw ye i makɛlaw la olu tun ye nin kuma fɔ o k'a fɔ ni an bɔra a la i ko minnu ye bagabalikanw ye k'a fɔ n'o ye walasa an ka jamanadenw anw ye taamakɛlaw ye ka caya nin kɔlɔlɔ bɛ se k'an sɔrɔ nin kɔlɔlɔ bɛ se k'an sɔrɔ o kumaw de fɔra don o ko anw minnu ko k'an bɛ bɔ ka d'a kan a taabolo man ɲi an kan ka sigi n'o ye o an de bɛ fɛɛrɛ tigɛ sisan fɛɛrɛ min bɛ yen olu ye kuma min fɔ n'an bolo k'o ye bagabalikan ye an man ka sigi k'o kɔnɔ o bon n y'a bɛɛ jɔ ka kuma lamɛn a y'a yira k'a fɔ ko faso ka fɔlenw ka basigi tɔn ci min tun bɛ yan n'o ye MINUSMA ye k'a fɔ olu talen yɔrɔ kɔlɔlɔ dɔw kɛra a la ko o ɲɔgɔn o kuma u bɛna walanda bɔ o k'olu kɔnɔ walasa o ɲɔgɔn n'i bɛ bɔ nin ko sugu la e kɔni b'i sigi n'a ye kuma bɛɛ ko dɔ bɛ yen n'i kɔni ye hakilila fɛn fɛn ta i bɛ se k'i sigi n'a kɔlɔlɔ ye e de bɔ fɛɛrɛw tigɛ sisan fɛɛrɛ min ni gɛlɛya min nana o bɛ se ka kunbɛ cogo bɔn ɲɛna de don choix tɛ yan e ɲɛna dɔw de ta i ɲɛna don o yɛrɛ b'o ɲɛna sew di yɛrɛ ma sisan n'o tɛ ne kɔni ye u ka ɲɛmɔgɔ min ka kumakan mɛn Patrice Talon n'o ye Benin ɲɛmɔgɔ ye ale ye basigi kumaw de fɔ ale y'a yira k'a fɔ a ko k'a kuma n'an ka ɲɛmɔgɔ saba ninnu yɛrɛ fɛ nka a ka kuma yɛrɛ caman bɛ yen a bɛ farafinna kilebitɔn a jɛkulu u ka taabolo n'o ye ɲangili ninnu ye ɲangili minnu y'a to an ka jamana mɔgɔ ninnu murutigiw ka taabolow ma bon k'u yɛrɛ ka sariyaw sɔsɔ a ka kuma b'a yira k'a fɔ ɲangili ninnu a kɔlɔlɔ bɛ se jamanadenw de ma ka tɛmɛ faamaw kan yɔrɔ n'i y'ale ka kuma lamɛn i b'a ye k'a fɔ ale ma bagabali kɛ min bɛ k'a fɔ k'o ye bagabali ye ni ma fili Umaru Ture
wala Ghana mɔgɔ min bɛ farafinna kilibitɔn ka fɛn fɔ a ye kuma minnu fɔ ni jamana ninnu bɔra a la ale tɛ se k'o fɔ a yɛrɛ ma ten a commission min n'a b'o ɲɛma peut-être o ci dɔ a da a k'o fɔ nka a ye min fɔ n'i bɔra nin b'a la nin b'a la nin b'a la ne y'o de f'i ye kaba ale m'o fɔ minnu bɛ yan kaban o dɔnnen don n'i bɔra o b'a la o ne tɛ fana sigilen bɛ ni weleweleda ye o tɛ k'a fɔ ni kɔni mɔgɔ min don k'i bɛ kɛ bagabalikan ye o i b'a sɔrɔ a dɔ la fana y'a sɔrɔ o tigi ale bɛ ka kuma min fɔ k'an ka bɔ tɔn in na ale ma labɛn a kama n'o tɛ kabi don min a bɛ fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ fara jamanaden fanba an ka bɔ a la e ɲɛ b'o sira dɔ la jamana saba in kɔrɔ k'a fɔ n'aw bɔra awa kɔlɔlɔ minnu bɛna bin aw kan a kɛra sɔrɔ ye o a kɛra taama ye o a kɛra fɛn o fɛn ye min bɛ se ka nafa lase a ka jamanaw ma e ɲɛ b'o o baaraw labɛnna hali n'a sɔrɔ confédération ko kuma fɔra ko jamana saba in nka halisa AES sigira kabi septembre la kuma fɔra fo sisan e ɲɛ bɛ baara dɔ la min ni maa bɛ se ka kala turu o kan fo sisan wa kabi tuma min na kuma in bɛ fɔ an ka faamaw b'a fɔ k'an bɛ bɔ a la an ka nafolo ko kunnasigiden n'o ye ministre des finances ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko minnu bɛ k'a fɔ n'an bɔra nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan ale y'a yira ko ale ka fɔcogo la n'an bɔra an yɛrɛ bɛ tɔnɔ dɔ sɔrɔ ka tɛmɛ k'an to a kɔnɔ kan yɔrɔ bi ni ninnu nana fɔ ko n'an bɔra ko nin bɛ kɛ o kuma kɔrɔ ye yan n t'a dɔn o ma fɔ yan de o y'a fɔ k'a fɔ ko o kɔrɔ kuma in bɛ anw yɛrɛ da yan mɛnna k'a fɔ n'an bɔra dɔw ko n'an bɔra nin b'a la nin b'a la o kosɔn a n'a fiɲɛw an ka to a la an k'a ladilan nka minnu bɛ fanga fɛ ani fanga yɛrɛ tɔgɔlamɔgɔ dɔw bɔra ka kuma ko a yɛrɛ ko aw bɛ ka lasiran ni min ye k'a fɔ ko n'an bɔra nin jago yɛrɛ sira fɛ ko anw ni jamana minnu bɛ jago kɛ kosɛbɛ o ye jamanaw de ye minnu tɛ farafinna kilebitɔn yɛrɛ kɔnɔ jago b'an ni jamana minnu cɛ kosɛbɛ o de ka ca ka tɛmɛ jago min b'an ni farafinna kilebitɔn jamanaw cɛ o kɔrɔ ni maa min bɔra ko bagabali kuma fɔ dɛ o ye i b'a sɔrɔ ale labɛnnen tɛ a bɛ ka kuma min fɔ ale hakilila min ta ale labɛnnen tɛ ko n'o tɛ kuma kuncɛla fana k'a fɔ k'an kɔ ka don ɲɔgɔn ma tiɲɛ don n'i ye olu y'u tɛgɛ jan ye o k'a fɔ u b'a fɛ halisa an ka to a la o n'o don sisan mɔgɔ min a tun b'i bagabaga de a b'i ɲangi nka bagabali nana dɛsɛ fo ale yɛrɛ bɛ ka boli nɔfɛ sisan o la i fana bɛ se ka jateminɛ kɛ e bɛ to a kɔnɔ cogo min ka da i yɛrɛ ka tɔnɔw kan wala hali n'i tɛ to a kɔnɔ i ye sira min ta n'i bɛ to o sira in kan nka a ka kɛ farali a ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kana kɛ juguya bɔn a bɛ jagoya ka sigi ɲɔgɔn fɛ farali kana kɛ dimi kan Amadu Umaru Jalo ni ɲɔgɔn ye fila min kɛra don n'a dugusajɛ sibiri ni kari tɛmɛnen min ye AES ni CEDEAO ye awa caman a bɛ n'a fɔ ko kɔni ye ɲɔgɔn jaabi de kɛra a ko la sabu AES ko ale kɔni tɛ CEDEAO ko la bilen CEDEAO fana ko ayiwa n'o kɛra don nataw la n'aw bɔra an na fɛn dɔw jagoya aw kan n'o ye sɛbɛnw ye o tuma nin jɛkulu fila in e ɲɛ b'u la u bɛna taa laban mun de la sisan mais sani n ka ɲininkali jaabi an bɔra ka ja minnu lajɛ sisan n y'a la kɔlɔsi denmisɛnnin t'a la muso t'a la donc aw tun kan k'olu fana ka hakilina ta muso ni denmisɛnninw o fana bɛ hakilina b'o fana la hakili to yɔrɔ la voilà a b'o hakilina b'o fana la donc o fana tun kan ka ta maintenant vous savez dans les années 88 89 90 Alassane Dramane Ouattara bɛ premier ministre wagati min na Côte d'Ivoire carte de séjour CEDEAO tun bɛ yen dɛ CEDEAO tun bɛ yen UEMOA tun bɛ yen mais n'empêche Alassane nana ni carte de séjour de Côte d'Ivoire a tɛ maa minnu bolo Maliens ni Burkinabés u b'u siri u ka dulokiw siri ɲɔgɔn na u b'u ka pantalon ceinturon siri ɲɔgɔn na k'u tugu ɲɔgɔn kɔ arana komi jɔnw tun bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ donc sanction ninnu ka bɔ olu yɔrɔ la a man ka bali an na ko o ko mana bɔ a la an kan k'an sigi n'a ye parce que maa min ye nin k'i la ka tɛmɛ o bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye hinɛ tɛ dusukun na surtout o maa kelen de ye jamanakuntigi yɛrɛ ye bi ale de ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye bi donc a bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ min tɛ nin si ye n'a fɔra k'a fɔ k'u y'an bila kɔngɔ la kalo 8 ka Niger bila furantanya yɛrɛ la kɔngɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen furantanya kalo kɔrɔ kalo ni kalo donc an kan ka sigi ni fɛn bɛɛ ye mais misali kelen pe pour que an ka dɔn k'a fɔ fɛn min don an ka lajɛrɛ la
tubabu kelen kun tɛ yen mais CEDEAO ka lajɛ ni tubabu kun tɛ ni kana caya ni farafinw ye est ce que farafinw ka hɛrɛ b'o la wa bon je pense que mɔgɔ caman t'o jateminɛ tubabu ka hɛrɛ a n'anw ka hɛrɛ n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na anw ta de bɛ tereke dugu ma CEDEAO mɔgɔ b'a fɔ ko nafa bɛ CEDEAO la c'est possible mais nafa n'i ye Sénégal fasalen ye ko an ka segin CEDEAO la mɔgɔ tɛ ka yɔrɔ jateminɛ o nafa min bɛ CEDEAO la France Sénégal ni Côte d'Ivoire de bɛ ka nafa bɔ o ye jumɛn ye investissement étranger c'est à dire que kɔfɛ mɔgɔw kana ka na nafolo ɲini an ka CEDEAO territoire kɔnɔna la u bɛ min o mɔgɔ minnu nana olu bɛ min u bɛ Sénégal u bɛ Côte d'Ivoire u bɛ Côte d'Ivoire de la k'u ka baaraw kɛ yen ka fɛnw na don parce que droit de douane t'a la droit de douane ni tarif extérieur commun de don droit de douane bɛ sara port daw de la donc ni tɛmɛna port daw la ka ban droit de douane tɛ yen bilen donc u ka marchandise minnu bɛ dilan yen nɔ o bɛ don anw fɛ yan o kama u y'an ka usine bɛɛ faga Icoma fagara Comatex fagara Sonatam bɛ sen kelen tagama la kuma tɛ tɔw ma bon a nafa bɛ jɔn kan sisan nafa b'olu de kan n'i ye tubabu cayalen an ka lajɛrɛ la farafin lajɛrɛ la c'est que olu ka intérêt b'a la donc forcément minnu b'olu ka intérêt défend olu fana tubabu b'olu de fana dɛmɛ an tɔw kɔ kan voilà problème yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye CEDEAO ni AES problème de filɛ nin ye n'i ye tubabu fasa jalen fo k'a fɔ ko kana guerre bin Niger kan ça veut dire que olu de ka intérêt b'a la ka tɛmɛ anw kan mais an ka mɔgɔ minnu fana b'a la olu ni tubabu parce que tubabu de b'olu sigi an kunna armée française de kɛlɛ kɛ ka taa Gbagbo minɛ k'a di Ivoirien ma ka Alassane sigi fanga la Alassane bɛ se ka mun fɔ bilen ka bolo ka taa la maa min y'i sigi i bɛ se ka fɛn bɔ t'a la bɛɛ y'o ye télé la o ma dogo maa si la bɛɛ y'a ye armée française de taara ka taa Gbagbo ka palais bombarder ka Gbagbo da koron maintenant tɔw ka don duguma sira fɛ ka taa minɛ donc ça veut dire que anw hakili bɔ ka di kojugu ko kɔ quoi Mali ka bɔ Mali n'a ye exemple ta AES ko yɛrɛ la an ka exemple ta Mali kan 2013 janvier 2013 disons janvier 2013 oui Iyad n'a ka mɔgɔw wulila ko fo ka don Bamakɔ yan o de mara ni barikani ye misɛri b'ale wa Iyad yɛrɛ bɔra min Iyad bɔra MNLA de la MNLA de nana kɛlɛ bin Mali kan en 2012 MNLA bɔra min a bɔra Libi ni jɔn ka dɛmɛ ye ni Faransi ka dɛmɛ ye kana kɛlɛ bin Mali kan o Faransi kelen bɛ tila kana fɔ ko anw de y'u wele ko kana an dɛmɛ an kungo la d'accord an y'a wele kana an dɛmɛ an kungo la mais san tan taa tɛ minɛ si tɛ bɔ ni min tɛ ka fara ko kan foyi tɛ ka bɔ a la et n'a fɔra k'aw ka taa ka bɔ yen nɔ aw bɛ tila ka kɛ kɛlɛ ye donc o kuma o n'i y'i dɛmɛ i kungo la diyagoya jɔn ka hɛrɛ b'o la karisa n dɛmɛ ka ɲu ayi an k'a ta ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ ça veut dire que i dɛmɛbaga in de ale ka hɛrɛ b'a la ka tɛmɛ e yɛrɛ kan ale sogo ale ka nafa bɛ ɲini na ka tɛmɛ donc kuma surunya la AES ko ni CEDEAO ko AES yɛrɛ ye CEDEAO dun kaban i m'a ye débat mais u jamanaw ka ca Mali ye non olu de kɛmɛ ka jamana mais aujourd'hui diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi AES ko kuma bɛ sen na fan bɛɛ fo américain ko k'u bɛna base sigi o jɛnɛ ka an contrôler base de drone ça veut dire que fanga bɛ nin AES in de la a bɛ komi CEDEAO daminɛ kuma wagati CEDEAO comme fɔ ma ko CEDEAO en 75 et CEDEAO baara daminɛ depuis 70 mais tubabu ka dɛmɛbagajɛkulu ninnu Côte d'Ivoire ninnu de y'a ko sumaya fo a nana laban kana kɛ 75 ye sinon CEDEAO baara daminɛ depuis 70 d'accord maintenant pour k'i ka bɔ kuma la comme i précédent don kɔ n bɛ kuma bila ye mais pour que se ka ni CEDEAO sigira ni jɔn ye a sigira ni sɔrɔsiw de ye n bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ manamana kan CEDEAO sigira ni sɔrɔsiw de ye wa a sigira k'a bɛɛ to transition de kɔnɔ Mali tun bɛ transition kɔnɔ Niger tun bɛ transition kɔnɔ
Haute-Volta tun bɛ transition kɔnɔ, Benin tun bɛ transition kɔnɔ, Nigeria tun bɛ transition kɔnɔ, awɔ a bɛɛ tun ye sɔrɔsiw de fɛnɛ. Bon kuma jumɛn bɛ se ka fɔ o la bilen ko o bɛ mɔgɔw siran bilen? Ko nin tɛ ko kura ye, c'est comme si fɛn min kɛra segin de bɛ ka k'o kan bi. Exactement, et a kɛra condition min na fɛnɛ en 75 an b'o condition kelen la exactement. A kun ye an yɛrɛ ka kɛ an yɛrɛ ye. Indépendance b'an bolo, tɔgɔ b'a la. Mais n'i ko k'i bɛ ka café, ni Côte d'Ivoire k'a b'a ka café feere a yɛrɛ ye, coup d'état kɛra Gbagbo la pourquoi? Parce que Gbagbo ka taa ka café feere a yɛrɛ ye. Au fait, bon, pour nous, il y a un faut qu'on Alassane Dama jagoya, Alassane jagoya kan a ka kɛ premier ministre. Parce que a ko a y'a ka café ko finalement ale yɛrɛ nana tigɛ tɔw la. A ye café bloqué. K'a ka café tɛ feere. U ye kɔfɛ sara ni bɔ n'a ye. Donc voilà les conditions minnu y'a to mɔgɔw nana laban ka na tigɛ tɔw la ka na an ka sira wɛrɛ ta. Mais ni an yɛrɛ ka mɔgɔ kalandenbaw ko o ye fili y'an bolo. Ne t'a dɔn an bɛna sira ɲuman ta wagati min na. Ayiwa Paul Oula nin cogoya la tan a fɔra CEDEAO mɔgɔw fɛ ko Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Basiru Diomaye Faye ko halisa ale de bɛna kɛ ciden ye hali n'a sɔrɔla Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ale ye taama caman kɛ Mali ni CEDEAO cɛ nka Mali kelen tɛ bilen a kɛra AES ye Mali Burkina ani Niger awa CEDEAO halisa e bolo u bɛ fɛ ka kulu in jamana saba in ka to a la wa jamana saba in dogo ko CEDEAO ko kuma tɛ yen bilen awa ninnu bɛna fara ɲɔgɔn na cogo di baara bɛna taa cogo di e ka jate la. Ok bon d'ailleurs n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Basiru Diomaye Faye a ka choix yɛrɛ tɛ choix ɲɛnama ye fɔlɔ. Le fait qu'à choisira comme médiateur ka fara fort kan les critères plausibles pour que ka médiateur ta pour approcher les positions Diomaye Faye tɛ a critère franchir rempli. A fɔlɔ jumɛn c'est la neutralité et l'impartialité. Ni Basiru Diomaye Faye ta n'a ka discours d'investiture dun a y'a fɔ ko ale ka baara bɛna kɛ pour que ka AES lasegin ka na CEDEAO la. O kɛra investiture dun. Ça veut dire que déjà il a pris position. Ça veut dire qu'ale tɛ AES fɛ o. Ale bɛ fɛ AES ka segin ka na CEDEAO la. O ye fɔlɔ ye. Peut-être AES ni CEDEAO ka baara ɲɔgɔnya peut-être a bɛ se ka kɛ a bɛ kuma fɔ o condition la. O ye a hakilina ye mais dans le réalisme politique a tɛ se ka kɛ. A filanan ye jumɛn? O ye ne Basiru Diomaye Faye yɛrɛ fana ta. I b'a ye k'a fɔ a ka stratégie politique la cohérence t'a la. A ye kuma fɛn fɛn tenu campagne wagati ani a bɛ ka ko minnu kɛ sisan c'est diamétralement opposé. Ale segibali. A segibali. N y'a fɔ presse écrite dɔ la mois d'avril wagati n ko ma n ko Diomaye Faye sera la déception du panafricanisme incarné par l'AES. Cogo jumɛn na i tɛ se k'a fɔ ko i bɛ AES lasegin ka na CEDEAO la e ka tila tuguni ka wele bila Union européenne ma k'o kana e ka frontière sécurité o bɛ se ka kɛ cogo di e dun b'a dɔn k'a fɔ yanmɔgɔw ni olu bɛ kɛlɛ la. O ye incohérence ye fɔlɔ. Filanan e tɛ se k'a fɔ k'e bɛ CEDEAO restructuré e mɔgɔ min yɛrɛ ye mɔgɔ kura ye fɔlɔ CEDEAO la parce que il est président c'est un nouveau président il ne connaît même pas les dossiers les plus brûlants de la CEDEAO e dunan de a ma hali sigi fɔlɔ. Donc o yɔrɔ la ne b'a ye k'a fɔ a ka médiation in a échoué a ka fɔlɔ quoi. A tɛna se. CEDEAO ye a fɔ cogo di. C'est à dire CEDEAO ye doni ta k'a d'a ma dɔrɔn. Sinon n ko fɔlɔ tun ye Goodluck Jonathan choisi. Ale ko k'ale tɛ se. Si u tun ye Goodluck de choisi fɔlɔ ale ko non k'ale tɛ se. Ale kɔni a bɛ n'a fɔ ale sɛgɛnna. Ale sɛgɛnna wa a ye siɲɛ 5 kɛ yan pour que ka M5 ni IBK cɛ labɛn a ma ɲɛ. Donc a ɲɛ bɛ min na bi o de ye Basiru Diomaye Faye a bɛ échoué. N bɛna min fɔ ka Basiru Diomaye Faye ka kuma kuncɛ o ye ani Sonko bɛ fara. Fɛn kelen de la o tɛ fara ni Sonko taara assemblée la ka assemblée président ɲini a bɛ se ka to yen mais n'a tora comme premier ministre a sɛbɛn i k'a bila u bɛ fara. N bɛ b'o kɔnɔna la. Sénégalais ye nin mɛn Paul Oula an tɛ yan nɔ. U jaabi tigɛ dɛ. A bɛ nalen o. L'histoire de Senghor et de Mamadou Dia est très patente là-dessus. Voilà. Donc an b'o yɔrɔ to yen. Maintenant CEDEAO ni AES ta n'an ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ AES mana bɔ CEDEAO la kɔlɔlɔ b'a la nafa b'a la mais nafa min b'a la o kɔlɔlɔ t'a la. Cogo jumɛn na a fɔlɔ jumɛn n'i ye CEDEAO jamanaw ta i b'a ye k'a fɔ u ka partenaire fɔlɔfɔlɔ kɛnɛ ma o Union européenne de
économiquement et commercialement. Donc, au même moment, il faut qu'entre eux-mêmes, ils commercent moins. Et bien, Malita, c'est là qu'on a la Malika partenaire Côte d'Ivoire et Sénégal. Bon, ASI qu'on a là, Niger, Niger qui partenaire c'est le Nigeria et le Ghana. La Côte d'Ivoire, pardon. Maintenant, Burkina Faso, c'est le Ghana et le Mali. Bon, maintenant, ni ou le fait veta, il va y avoir glonner ou là parce que port de Béoufie. Port Codron. Mali, allez beta Côte d'Ivoire port là. Mali, allez beta Sénégal port là. Donc, c'est là où mon ben natamina, oui, ou qu'a fait un ni Mali bora la 600. Avec ça, ni c'est ASI bora 600 ou là, avec ça, oui, ou qu'a port nous à marcher avec doya. Oui, à follow. Afin de jumer. Qu'on fait là, il va y avoir l'Union européenne perdue sur le plan commercial et sur le plan économique. Parce que nous, ça va être un partenaire clé aux Union européenne. Bon, l'Union européenne a perdu avec le fonds économique. Donc, au-delà de ça, il y a une injonction de CEDEAO pour que vous ayez pensé, voilà ça, ou c'est que CEDEAO qu'on a trouvé. Notamment, il y a aussi la Russie. Matière première, c'est qu'on a bébé Russie. Matière matière qu'il faut bi commune donne l'on a tête de golo madé comité Russie. Donc du coup le fait que Russie n'a au bénéficié avec Europe économie tobi. Donc ni enjeu fladé. Donc maintenant ni au temena kaboy. Et puis jatemene que Mali tata par exemple. Mali be économie de maintenant Mali be mi re différent au Kosovo. Ça c'est le bétail. En 2021, le Mali a eu 147 milliards de francs CFA. Et le premier partenaire, c'est le Nigeria. Donc maintenant, au web na bol boulot, au bindéo, au temegaboui, et regarde l'hydrocarbure. Mais ASI Djamana Chila, ni Niger T600, à Djamana Chila, où tu pétrole exploité. Donc, bas Beboro du Nigeria, Ghana. Ni au lieu d'un bon ASI qu'on a 600, à combien de guerre. Donc, le fait que économiquement, et CEDEAO bena bin, CEDEAO jorolinde ou là. Oui, mais ebeka CEDEAO ka bini yorofo. AES fana AES ka yorola. Oui. Minaleo. Ale AES ka rola. Korolo mi se ka kala. Oui, jume. O korolo se ka résout nyetu ani nyeleche. Oui, jume. Par exemple, le fait que anga moko anga ta marchandise ta CEDEAO jamana quoi. Il y a un tarif commun qui est là. Mimbe appliquer CEDEAO jamana beka. Donc ni e borola automatiquement ito soro parce qu'il était jamana, ite CEDEAO tondi. Oui, follow. Flana et visa ko kuma munu be na 600 par exemple ega anga mo munu be CEDEAO jamana kona la nous na visa ko kuma fo parce que te CEDEAO tondo bi donc automatiquement après que na séjour ko après que na ni et visa ko mais ne gongo se ka résout ka soro al amata accord bilatéral là tu du mena par exemple tu prends le cas de Mercosur B ALENA B Union européenne B mais ngo accord bu nonje AES CEDEAO tsekanye AES ko donc dia ko ya un accord de coopération de libre-échange on sait qu'à signer seulement entre la CEDEAO et l'AES. Donc CEDEAO jamana bébé ou là, AES jamana bébé ou là, entre deux blocs comme l'Union européenne fait avec l'ALENA, comme l'ALENA fait avec le Mercosur. Il y aura donc au Diagoué partenariat bla au Diagoué. Oui, d'accord. Mais au gars megabo si ça m'a kunché. Et regarde, il ta frontière de la 600. Tu vas trouver quelqu'un qui est marié à deux femmes. Et allez comme monsieur Keleme par exemple courir Mali. Flana be courir Mali Guinée. Et bien visa ko kuma fo, et bien séjour ko kuma fo ya. C'est grave. Donc fourlé bien ni frontière là non ou ka moko do fana be enfant fala là. Donc du coup, itna se ga foko al et frontière là qui na exigence do ke. Et police ni doyen mais bita so do ka sécurité bita sans côté doyen. Ah donc la fana be côté doyen. Non e na foko au visa ko au séjour ko fana be ketia. Donc mais il a fait. Oui mais Amadou misali do di ka fo Côte d'Ivoire ni nyona kera Malien una jamana wera ula awa au scénario kele matse ki miri ula au scénario kele tu mais ko yasro sida au kele tumbi mais bi sida au jamana saba bora la ultra AES là donc Diagoya una labamina ou di ka accord signé entre l'AES et la CEDEAO. Awa jamukan tontora minute duru nyona ya amba laje ko cloud nyonche awa Ousmane Coulibaly CEDEAO AES awa ni jakulu saba ailu anna sola minye pol ula ale fere do foko nafa bi se ka ye awa minga chan ko sebe AES fanfe e ka yeta yo walma
AES ka yɛrɛ tan in jamana saba in bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔsiw de n'u taara ka bɔ yen o kumana maa minnu bɛna o kɔfɛ olu na se ka taama ni nin sira in ye n'olu kɛra politique mɔgɔw ye sango minnu yɛrɛ ka baara sonsorola ni Ala nana fanga di u ma a yɛrɛ bɔra ka politique mɔgɔw ka kumaw fɔ k'a fɔ caman bɛ se ka na fanga la awa fɛn caman bɛ se ka yɛlɛma Usman i bɛ se ka a fɔ an ka faamu cogo di walasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ AES ko in a bɛ taa ɲɛ wa a tɛ taa ɲɛ wa i ka jate la comme Ala de ta ye ko ye n'o tɛ k'a fɔ ko fɛrɛmɔgɔw de bɛna fanga la ninnu kɔfɛ jateminɛ t'o yira i n'a fɔ Jalo y'a fɔ cogo min na Ala ta kɔ sira min bɛ sen na sisan minnu bɛ fanga la olu de bɛ se ka na ni sira wɛrɛ ye i n'a fɔ sugantili sera élection sera wa diɲɛ an y'o ɲɔgɔn ye diɲɛ caman caman i n'a fɔ ni Tchad lajɛ sisan Dibi denkɛ ta kɛra cogo min Ala ta kɔ comme Ala de ta ye ko ye n'o tɛ o de bɛ kɛ ani Paul y'a fɔ yɔrɔ min na n'a ma ye an tɛ ɲa ɲɔgɔn kɔ o la yɔrɔ diyagoya bɛnkan dɔw de bɛna k'an cɛ o la hali n'an bɛ to an ka sira kan an bɛ se ka to an ka sira kan k'a sɔrɔ ɲɔgɔn lagosi kuma dɔw i ni maa min tɛna ɲa ɲɔgɔn kɔ nafa t'o la baara de ka bon ni nin bɛɛ ye bon an ka jɛkulu in a ma dabɔ yɛrɛya de kama wa o de y'a to i ye ɲininka ko yala ko n yɛrɛ ye sira ye fɔlɔ sira min ka b'a sigi ni sisan cɛ n ye min kɔni ye a fɔra ko an ka jamana ninnu u saba u kɛlɛden dɔw farala ɲɔgɔn kan n'o ye ka kɛlɛbolo dɔ dilan n'o ye ka bataillon dɔ dilan ka lakana kɛlɛ kɛ n'o kunnafoniw sɔrɔ n'o tɛ sɛbɛnko sira ninnu yɔrɔ anw yɛrɛ fɛ yan a mɛnna lakodɔn sɛbɛnfura n'o ye karante ye an yɛrɛ tɛ ka se k'o sɔrɔ o tɛ ka sɔrɔ Mali yɛrɛ la yan fɔlɔ koyi o de baara de o de ka bon ni walasa ale ye minnu fɔ o ye sɔrɔko siraw ye o ka se ka sinsin baara de bɛ nin bɛɛ kɛ o de ka caya ka tɛmɛ kuma kan o de la yanni n ka kuma kun cɛ yɛrɛya in n'o y'an kan yɛrɛ ye i n'a fɔ a fɔra ko farafinna tilebitɔn ka jɛkulu in ko olu ye farajɛw sago ye o ma fɔ wa ka d'a kan a t'a yɛrɛ bolo sisan komi anw m'an yɛrɛ bolo an jamana saba nka e man ka k'i yɛrɛ bolo n'i taara lajɛ min kɛra Dogo Ɲame an ka jɔnjɔnw o tun bɛ yen n'o y'an ka drapeau ye Burukina ta tun bɛ yen Jolibadugu ta tun bɛ yen n'o ye Niger ye nka a fɔra jɔn ka kan na a fɔra Farandugukaw ka kan de la a kɛra français de la a kɛra la i min dara français de la o ye maloya de o ye kumasiw le nka i t'o mɛn mɔgɔ caman da bɔ a jora an na ni fɛn jorila i t'a jate kojugu ye e tɛ se k'a fɔ ko san ba yirika k'e tun bɛ kodɔn ka sɔrɔ mɔgɔ minnu mana k'i mara olu kan de ye mara san 60 dɔɔni dɔrɔn jama dɔw ta caya n'o ye nka anw fɛ Mali kɔnɔ farajɛ bɛ mara min kɛ a tɛ san 80 bɔ ka jamana bɛɛ minɛ ka k'a ta ye e ka tila ka taa o ka kan aw ka tɔgɔ yɛrɛ ka da o ka kan de la a sɔrɔ i ninnu caman bɛ yen a dara an yɛrɛ ka kan na bamanankan b'a la fɛn caman b'a la o tɛ yɛrɛya ye wa ka taa fɔ olu ka kan de la fɛnɛ o kɔrɔ olu ta Jolibadugu yɛrɛ min filɛ n'o ye Niger ye u yɛrɛ gulonnen k'u ɲangi ka bɔ Faranduguka fɔ tɔn na Francophonie u bɔlen b'o la yɛrɛ fɔlɔ maa min yɛrɛ y'i gɛn ka bɔ a ka tɔn na a ka kan fɔli tɔn na e bɛ ka taa k'e bɛ taa kuma o de ka kan na halisa o ye maloya ye nka a bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman oui Amadou Diallo i bɛ se ka mun fɔ nin ko la k'a fɔ AES ni CEDEAO u bɛna fara kan jumɛn kan bon ne kɔni teliya yɛrɛ la kuma teliya la u bɛ komi fɛn Abdoulaye Diop y'a fɔ cogo min na sisan nɔ accord bilatéral olu de bɛna jateminɛ sisan nɔ bɛn bɛ se ka kɛ kan minnu kan an bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn cogo min na dans tous les cas n'a bɔra Ghana ni Nigeria ni Anglais jamana ninnu na CFA tɛ dun yɔrɔ min na UEMOA bɛ dugu o dugu la déjà accord bɛ an n'olu cɛ min bɛ libre d'échange ni circulation an n'olu cɛ ka ban donc normalement ni ŋaniya juguya ma y'a la dɛ comme Alassane delila ka min k'a n'a ka tɛmɛ n'o ɲɔgɔnna ma y'a la minnu bɛ UEMOA jamanaw kɔnɔ problème man ka ye olu ta fan fɛ mais minnu bɛ Ghana filɛ ni Ghana ta Mali ni Ghana cɛ depuis Modibo Keïta ni Kwame Nkrumah cɛ bɛnkan dɔw bɛ yen tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya la o hakɔriw bɛ sen na halisa o ma sa Mali m'a dénoncé Ghana m'a dénoncé donc o kama o bɛ se ka ko caman nɔgɔya Nigeria fana bɛ o cogoya la accord dɔw b'an n'olu fana cɛ o fana b'a ko nɔgɔya komi jamana tɔ ninnu dans tous les cas ne kɔni ɲɛ bɛ min na AES ka to a dama na a ka kɛ a damana groupe ye an ni CEDEAO ka bɛnkan wɛrɛ sɔrɔ mais k'a fɔ ko an bɔra yɔrɔ min na ka segin yen o turucɛ kɔni man di ne ye ayiwa an se ka segin Basiru Diomaye Faye na se ka AES segin CEDEAO kɔnɔ Basiru Diomaye Faye na se ka AES la segin CEDEAO kɔnɔ o kɔni an k'o kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la bon maintenant ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ hali AES bɔli CEDEAO la
CEDEAO superficie la caman bɔ a la parce que CEDEAO superficie n'i y'a jate a bɛ taa 5 200 000 km². Ah mais ni na AES b'o la ça fait 2 700 000 km². jamana belebeleba Mali Niger mana bɔ a la ka fara Burkina kan ça fait 2 800 000 et quelques km². N'i y'o bɔ 5 000 la o tɔ ye 3 millions ye. Ça veut dire que CEDEAO ko yɛrɛ hali en termes de superficie caman bɛna bɔ a la. Or organisation régionale b'u disi gosi ni jumɛn ye u ka superficie. Voilà. Donc o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO la a bɛna digi kɛ u la fana o yɔrɔ la ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen tuguni n'i jateminɛ kɛ i b'a ye fana k'a fɔ u ka marché écoulé min bɛna kɛ comme Diallo l'a dit les pays anglophones là kɛrɛnkɛrɛnnenya le Ghana et le Nigeria n'u m'u kɔlɔsi u ka économie bɛna chuter parce que déjà le Nigeria a commencé à chuter cogo jumɛn na a ka naira a connu une dépression tout récemment. Voilà, tout récemment. Pour prendre le cas du Bénin, Bénin est un partenaire kɛnɛma dans l'espace CEDEAO, c'est le Niger. Gɛlɛya bɛ olu ɲɔgɔn cɛ tellement que a gɛlɛya Patrice sɛgɛn Patrice y'a ka président kɔrɔ fila bila ka taa k'a ka taa kuma Tiani fɛ Soklo et Yayi Boni. Bon, prends le cas du Nigeria. 70% de l'électricité nigérienne provient du Nigeria. Alors qu'il y a crise au Ratia Minkula. Bon, maintenant, ni fin nana se ka uranium produit. Et Niger nana se ka uranium produit. Kaka autonomie en termes d'électricité. Ça va jouer sur l'économie nigériane. Au fana Diagoué. Oui, d'accord. Au femme na donc kuma kuncela mena mi fon terge o de ka fo ne ko ne politique mo fin ka ira ka mo bi ka ira c'est-à-dire politique mo nyuma be politique mo jugu be c'est comme si dine mo nyuma be dine nya mo kolon fana be c'est ça seulement ne me fait oui o femme na ko sebe akila famia sur la kola amba fo ko sebe Paul Oula e politique domba ngana e minye awa Amadou Oumar Diallo ale kuna fondila e Ousmane Koulibaly ale le karamogo ye nyini kala fana do ambalmaw ne reto ko Amadou Diallo jama ko di jamukan amba bla ya no an kuma ka kuma babu flaka o ye ka fo politique mo minnu ka bara kun sonsorla kalo saba awa araba conseil des ministres la ministre ko la dala nyoena ko willa an kuma ka kuma o de ka ani fana ka ta se CEDEAO ani AES Alliance des États du Sahel ni jekulu bafla awa obuna fara kan menka an mi ka kuma o babu flaka jamukan ni mamma se ka lajɛ bi shini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 8 mana tɛmɛ sanga 30 ye i bɛ se ka lajɛ o la walima kari nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la awa ne b'aw bila yan ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ babu wɛrɛ an na o ta Musa Sanogo ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamine Kulubali Augustin Eshubi fo ka taa se Salimata Wedarago olu de tun bɛ ka an bila jabarani sanfɛ an b'aw fo dantɛ foli min na an balimaw a k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma